الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Bi an fɛ Angleterre sunkalo kalo tile 30 mais an balima silama dɔw olu y'a seli bi san 1442 donc an bɛ dɔw ko an b'a fɔ ɲɛna ko samɛ ala ka san hɛrɛ cɛ, ala ka san wɛrɛ yira an na, ala ka amina ko bɛɛ nɔgɔya. An min fana ta yɔ dafa bi ala ka seli yira an na inshallah. Min bɛ bɛn tubabu kalo 5 tile 12 mai tile 12 san 2021. Hali bila n'an ka walanda bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'ala sɔnna bi an ka walanda laban ye an ka daminɛ min na an b'a laban n'o ye. An ka daminɛ ni ɲɛnamaya yɛrɛ ye, adamaden danna mun kosɔn, silamɛya yɛrɛ kun ye mun ye, munna univers c'est à dire fɛn fɛn bɛ dunuya kɔnɔ munna bɛɛ danna. An ka yɛrɛ ko a bɛɛ danna fɛn kelen pe de kosɔn, ala bato. An fana ka yɛrɛ fɔ ala ka adamaden bonya ni ko caman ye, ka hakili d'an ma, ka fɛn bɛɛ kolo ka karaba an ye parce que anu kan ka na ala, an bɛ ala place la yan. Ni ko ala place an t'a la ye mais an de kan ka na ala ka waliyaw, ala ko ka min kɛ an de b'o appliquer ala ka dugukolo kɔ kan. N'o kɛra an bɛ sara sɔrɔ, n'an banna fana an ni baara bɛ ɲɔgɔn na parce que an yɛrɛ de ko ten, an de don a kɔrɔ. N y'a fɔ n ka kuma na k'a fɔ ko adamaden n'i ma sɔn ala ta ma i tɛ kɛ adamaden parce que i bɛna fɔ ko ma bɔ a kalama, oui, o ye ko dɔgɔnin ye, i bɛna bɔ a kalama, siga t'a la, o ye ghaibu ye, mais ala k'a fɔ kɔrɔna kɔnɔ ten. Donc ala ko inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أقول لك سدي أمانة alaka danaya min yala bato kan, alaka sadi alaka waliya kunu o shanaka sharia burdukolo kan adamadenw kan, ko ale ko yira fɛn caman na, ka yira sango la, ka yira dukolo la, ka yira kuru la, a bɛ s'a kɔrɔ wa? Ko bɛɛ ko tɛ s'a kɔrɔ, ko a ka girin, responsabilité ka girin, ala kan sanga responsabilité o kɔrɔ, responsabilité ya kuma balo ka girin, a b'o ko masuliya parce que ne fɔra ko responsable, an ka ko ten responsible, c'est-à-dire tu as la capacité de répondre. Ou les responsables, responsible, the ability to respond, c'est-à-dire tu as la capacité de répondre, ou l'habilité de répondre, ou les responsabilités. Moi ka green comment flare donner ñona ke kelenti ala kan sang responsabilité ko, ala kan sa ko, ala kan dese. Donc an dola ko, donc comment fana dola kɔrɔ, i dola ko bale kɔrɔ, ala t'i labila ten, a ka ko fana bɛɛ d'anw ma, ka hakili d'a ma, k'an fisa ni fɛn tɔw ye, ka dunya karaban ye, ka dugukolo karaban ye, ka bɛɛ karaban ye parce que an de commence ala ta kɔrɔ, ka hakili d'a ma, ka fɛn tɔw kolan ye min kosɔn ni nana baw ma sisan kɛrɛ yɔrɔ filɛ, ka fɛn bɛɛ d'a ma, hakili, ɲa, tulo, se sugu bɛɛ. Hadamaden yɛrɛ bɛ yadama fɔ ko an yɛrɛ ala ye waati dɔw la parce que ala le kan bɛɛ d'an ma, a ma nɔgɔ dɛ, ala kan san responsabilité kɔrɔ. Ko fana na kuma fɛn caman kan silamɛya kɔnɔ, batow ni silamɛya nana fɛn min latanga ala batow yɛrɛ kana, maa ma laban kun yɛrɛ le ne bi, an ka min fɔ depuis a daminɛ la kana, a kun laban ne bi, a daminɛ kun y'a kun ye, laban fana y'a kun ye, o la ala bato ye. Olu bɛ kuma kɔnɔ n'i ka filɛ silamɛya dokanw de la ilaha illallah muhammadu rasulullah, an bɛ fɛ kuma o de kan bi, ko tigi foyi tɛ yen n'ala tɛ, man ka girin dɛ, a ka girin sankolon dugukolo bɛɛ a fara ɲɔgɔn kan, kumaden tɛ parce que o danna o de kosɔn, kuma o de o, i tɛ se ka fɛn, i danna fɛn kama i tɛ se ka bonya ka tɛmɛ o kan, parce que sankolon dugukolo ni mɔdamaden a bɛɛ danna la ilaha ne kosɔn, n'i ko bɔ a la banna. Ala kullu shay'in ma khala Allah batil, ni ala bɔla fɛn fɛn na fɛn fulu barika foyi t'a la, fo ɲɔgɔn ala k'a d'an ma. Olu m'a fɔ n balimaw ɲɛna waati bɛɛ an bɛ ko kɛla dunya kɔnɔ, i jija ala kun ka sɔrɔ a la, c'est à dire a laban ta kɛ ala de y'a bɛɛ dan ye, a dan de b'o ye, ale y'a bɛɛ finalité ye. N'o tɛ a ko kɔfɛ i bɛ ko kɛla dunya kɔnɔ, sigi miiri mɛ nin kɛla mun de kama, mun kosɔn, ni ala am i dusu m'a f'i ɲɛna ko ala le b'a laban ye cogo cogo, soit directement ou indirectement,
ira nyinga est-ce que kan ko toke ira nyinga est-ce que kan ko toke donc angala damaden parce que an dola alaka ça dit amana le koro responsabilité alaka sharia green ako inna sanulqi alayka qawlan thaqila muhammadu sallallahu alaihi wasallam amana kuma grima amana lo jigli kan manno alako ko no mate comment le jigli kan qawlan thaqila aka grina parce que Allahu akbar donc ole ala ko nyere ibi ala lon chogodi parce que nala ko ina le ala tiki lablaton abe fone yirla ba le lon srami ala bi lon sra fladron sabana tala flasradron karamo koti al kitab al mastur wal kawn al manzur sadi kitabu ala ka kitabu min kornay anala kala sallallahu alaihi wasallam ka min fo hadisawla min sahala ibala lon sra folay al kawn al manzur ala ka danfɛnw planète univers yɛrɛ fɛn bɛ dunuya kɔnɔ i b'a la lɔn o la parce que mɔgɔ b'o na ka fɛn dan a y'a sin b'a la min b'a yir'i la a ɲini kuma ye o le ye o hakili le dilalen ma i le b'a ɲini sisan i b'a ye kɔnɔ cogo di i b'a ye a kɔnɔ cogo di mama fɔ an balimaw ɲɛna i bɛ ko ko la dunuya kɔnɔ i jɛ ye ala yala n'i ma ala yala dɔrɔn a kɛra fɛn fu ye parce que fɛn caman bɛ yen o de kuma tuma dɔw n balimaw la fɔ ko non la vie n'a pas de sens oui c'est une phrase affirmative mais la phrase devrait être interrogative quel est le sens de la vie a ko ko le ni ka question poser sur qui ɲininka sisan parce que c'est vrai tuma dɔw ni ka filɛ parce que ile ka sensi de min bɛ o tɛ sensi o donc f'i y'a fɔ ko sensi t'a la ile bura fɛn caman kɔ nafolo i k'a sɔrɔ i l'o na mɛ nafa ye jumɛn le i bɛ ɲininka i fɛ poste dɔ kun bɛ n'i m'o sɔrɔ i mako bɛ sa i k'a sɔrɔ a bɛ cogo di i fɛ jamana dɔ visa kun bɛ n'i kuma sɔrɔ i ta tiɲɛna i k'a sɔrɔ a bɛ cogo di bi i fɛ n'i kuma furumuso dɔ sɔrɔ i mako sala i k'a sɔrɔ a bɛ cogo di furucɛ dɔ kun bɛ yen m'a sɔrɔ i k'a sɔrɔ a bɛ cogo di nafolo o kelen den o kelen baara o kelen poste o kelen fanga i k'a sugu ɲini n'i ma ala ta la dɔrɔn fu lo parce que n'i sera ma i b'a ye ko ja foyi kun tɛ n yɛrɛ kun b'a la o lo parce que sensi t'a la o sensi t'a si la n'i ma sensi o le sɔrɔ dɔrɔn a bɛɛ i yɛrɛ bɛɛ ka sigi ka vie filɛ i t'a fɔ non la vie n'a pas de sens c'est vrai siga t'a la o sensi tɛ ka k'a la parce que f'i sensi nin ɲini mɔgɔ fana y'a kuma fana tɛ se k'a fɔ ɲɛna ne y'a f'i ɲɛna ko la vie kun ye ala ko le ye o tɛ se ka kɛ ala ko ye le bolo i b'a ɲini de f'i t'a dɛngɛnɛya o de ala ko ten walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ala ko tɛ sɔrɔ ten chance la non o t'a la ala ko chance ma oui chance b'a la n'i kɛra silamɛ ye o tiɲɛ ye mais an bɛ ala ka min fɔ a yɛrɛ la a limaniya k'ala lɔn c'est à dire ka taa profond yɛrɛ la c'est à dire o tɛ sɔrɔ chance la dɛ i b'a ɲini de c'est ne min yɛrɛ bɛ kuma fɔlɔ ɲɛna m'a faamu ka ɲɔ mais n ka fitinin faamu la an ka san dam kɛ mais ala ɲinina hali bɛ ala ɲinina an m'a ye ka ban fɔlɔ ni sela niveau na bi n ka san dam kɛ ala kelen de k'a lɔn hali bɛ ala kan to ala an b'a la ɲini fana fo ka taa sa don min na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye an b'a la ɲini de la o i bɛ fɛn fɛn na f'i ala ɲini a kɔnɔ i bɛ karan de la i bɛ fɛn fɛn na ala ɲini a kɔnɔ ala b'a kɔnɔ a ɲini parce que n'i ma ala sɔrɔ a kɔnɔ i k'a sɔrɔ cogo cogo fu lo parce que n'i m'o niveau sɔrɔ k'a lɔn ko ala yɛrɛ de fɛn bɛɛ dan ye dunuya tɛ foyi ye o parce que n'i ka dunuya parce que n'i sera o niveau la k'a lɔn ala de y'a bɛɛ dan ye ala b'a bɛɛ la an kan ka ala ɲini a bɛɛ la n'i k'o lɔn don min na wallahi dunuya bɛ k'i ɲinɛ foyi ye tuguni n'ala bonya ani ala c'est-à-dire ala ko sabatila dusukun kɔnɔ dunuya tɛ k'i ɲinɛ foyi ye tuguni parce que i bɛna fɛn bɛɛ comparer n'o le ye tuguni donc i ka fɛn fɛn comparer n'ala ye zéro le ye o de n'i k'a filɛ ala kɔrɔna kɔnɔ a ko dunuya tɛ foyi ye laibun wa lahun wa zinatun tɔɔrɔ dɔrɔn de parce que n'i ko foyi tɛ ko tɛ ko foyi tɛ o dunuya ka bon ala kila kun dunuya kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam cido tɛmɛna na ɲuman tɛ alikaba bɛ yen ala ka yɔrɔ baw bɛ dunuya kɔnɔ ala ka mɔgɔ baw bɛ kɔrɔna yɛrɛ bɛ dunuya kɔnɔ mais ala ko foyi tɛ munna foyi tɛ parce que i b'a comparer ni fɛn min ye ala n'i k'a comparer ala kɔrɔ foyi tɛ o kuma o yɔrɔ le fo de sabati an dusu la o dun fana tɛ sɔrɔ ten dɛ fo k'a ɲini de walladina jahadu fina mɔgɔ min ka effort kɛ ne ala ka sira kan sala ne bɛ ala bɛ n'an ka sira n bɛ n'o tilen ka taa n ka sira kan mais f'i effort le kɛ fɔlɔ ko wɔɔrɔ le o le conditionnel lo i b'a ɲini de fɔlɔ ne b'i seko kɛ force tɛ k'i bɛ min kɛ o bɛ nin lase dɛ mais ala k'a garantie ma n'i k'a ɲini tiɲɛ ye ne ala b'a d'i ma mais a ma nɔgɔ dɛ
parce que dunya kono bi mais min fala ni ala bato ni ala bonya c'est-à-dire ayere ko ala yɛrɛ le ko bɛɛ laban ye n'o sabatira dusu kɔnɔ lolo dunya bɛ fiɲɛ bolo mais o y'a daminɛ le dɛ lon tɔgɔ le i bɛ dunya yɛrɛ lon tɔgɔ parce que ko bɛ daminɛ lon tɔgɔ de o lon tɔgɔ de tɔgɔ gɛrɛ bɛ la la kuma gɛrɛ bɛ f'i ma i ka daminɛ ma surunya mɔgɔ yɛrɛ la parce que adamadenw bɛɛ bɛ fɛ k'o yɛrɛ bila ala place la o mɔgɔ bɛ fɛ k'o yɛrɛ kɛ ala le ye a tɛ se ka ɲɛ ni ne ko i tɛ ala ye a tɛ bɛn ale ma i furucɛ lo i furumuso lo i ba lo i fa le i kɔrɔ lo président lo ministre a kɛla sugu sugu ye o bɛ fɛ ka bila ni ala le cɛ o tɛ ɲɛ ni le k'o tɛ kɛ sisan kɛlɛ daminɛra ala ta le bɛ fɔ tɔgɔ gɛrɛ bɛ f'i la ni ye muso ye kuma gɛrɛ bɛ f'i ma walima n bɛ to fɔ mɔgɔw ɲɛna tuma waati bɛɛ n'i bɛ ala ko la ni fɛn ma f'i ma ala ko la i ye ala ko kama ou bien ni tɔgɔ dɔ ma la i la n t'a fɔ i t'a la dɛ mais i yɛrɛ ɲininka est ce que i b'a la ka se degré jumɛn ma i yɛrɛ ɲininkali bɛ est ce que n b'a la ka ɲɛ i yɛrɛ ɲininka parce que a tɛ se ka kɛ i tɛ se ka don a la le fo dɔ le f'i ma ala tila ko ten sallallahu alaihi wa sallam ko udhitu fillahi ma lam yu'dha ahadun min al-khalq c'est à dire n ka tɔɔrɔya sɔrɔ ala ko la adamaden si ma de ka tɔɔrɔya min sɔrɔ ni fana ko i b'a la tila ka sira nin de kɔ n balimacɛ i bɛ tɔɔrɔya sɔrɔ dɛ o ye wajibi le ye donc n'i tɛ tɔɔrɔya sɔrɔ la i ye ala ko la an ka tɛ dunya tɔɔrɔya tɛ ban o a b'a kɔnɔ ye ala ko la kad khalaqna al-insana fi kabad adamaden sɔrɔ dunya yɛrɛ gɛlɛya bɛ yen n y'a kuma to yɔrɔ ye mais ala ko ya ala ko kama n'i ma tɔɔrɔya sɔrɔ la i ma degun sɔrɔ la kuma ma f'i ma la mɔgɔ min tigɛra i n'i yɛrɛ fɛ ale ala ko le ka bon bɛɛ dɛ ale kelen ni silamɛ ye n'o ma f'i ma ya ala ko la tɔ ka jɛn ale bɛ n m'a fɔ n k'i ta mɔgɔw dɔrɔn kan ma kuma to ye ka ko gbɛla ɲa kuma to ye mais i ye ala ko ma fana kɔrɔ tɛ ni dɔ fɔli ma ala ko la kɔrɔ bɛ ala ko la o tɛ ka mɔgɔw fɛn kɛ ka ko gbɛla ɲa kuma kɔrɔ to ye mais n'i b'a yɛrɛ kan kuma bɛ f'i ma si ka foyi t'a la c'est-à-dire kuma ye f'i ma o kɔrɔ tɛ k'i b'a kan dɛ mais n'i kɔni b'a kan kuma bɛ f'i ma c'est pas la même chose an ye ko bɔ ɲɔgɔn na kuma ye f'i ma ala ko la o kɔrɔ tɛ k'i b'a ala ko le kan mais n'i kɔni bɛ ala ko la kuma bɛ f'i ma si ka foyi t'o la fɔɲɔgɔnma ala ka d'a ma o le k'an sɛgɛ bi an ka ala c'est-à-dire an ka bɛɛ bila finalitéw ta an ka moyen ta kɛ finalité ye ala min ye finalité laban an ka ala ta ka bɔ yen a k'an sɛgɛ silamɛw ya problème ba bi dunya kɔnɔ o le b'o ye bi n'o dun kɛra ko bɛɛ ɲagami na n b'o fɔ an balimaw ɲɛ min bɛ kalan na i bɛ kalan sugu sugu la dunya kɔnɔ ala ɲina kɔnɔ ala b'a kɔnɔ a ɲini o le k'an bi an institution éducative sɛgɛ bi ka daminɛ peut-être min yɛrɛ bɛ taa école kunda ka taa an fɔ ko dunya kalan oui c'est vrai dunya kalan tɛ o dunya kalan ala b'a kɔnɔ o n'i taara biologie kalan i taara chimie kalan i taara physique kalan ala b'a kɔnɔ ala ɲina kɔnɔ jumɛn parce que an wele fɛn an ka moyen de dira adamadenw na ka finalité an ma finalité yira o la an ka côté kuma la ko ni hakili ma ka a tɛgɛ si kalo ma ko hakili dɔgɔ bɛ tɛgɛ a tɛ kalo ye tɛgɛ bɛ sila min ma an b'o ye o parce que an taara kalan min kɛ o m'o yira an na ala ma ɲini kalan kɔnɔ parce que n'i ka ala ɲini kalan kɔnɔ i b'a sɔrɔ ni fana k'a sɔrɔ fana i t'a bɛɛ kɛ i yɛrɛ t'i ka lɔnni ta ka mɔgɔw mako sa ka mɔgɔw ta tiɲɛ ala b'i ka lɔnni kɔnɔ i t'a ta k'i ka fisa ni mɔgɔw ye i tɛ mɔgɔ détruire i t'a fanga ta ka mɔgɔw ta tiɲɛ i t'a yira k'i ka fisa ni mɔgɔw yɛrɛ ye i b'a lɔn i bɛ ala ko la i ka lɔnni sugu sɔrɔ i t'a adamadenw mako sa n'a ye bon o le tɛna an ka dun karankɔrɔ bɔ an ka ekɔliso o le problème ye bi an tɛ se ka min fɔ bi o le y'a problème ye an ka ala ko le bɔ a la an kana ekɔlidenw karan ne i ye silamɛ kɔni ye parce que an ka fɔ ko layiki lo an ka ko bɛɛ ɲagami o an ko layiki dɔrɔn a tiɲɛna ye i bɛ taa ekɔliso la i bɛ taa fɛn fɛn kalan chimie lo biologie mathématique le a kun kelen de b'a la i b'a la le ɲinina kɔnɔ n'i kɛra astronomie ye i b'a la ɲini astronomie kɔnɔ n'i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye i ye adamaden farikolo nari a filɛ ka ɲi ala b'a kɔnɔ ye i b'a la ye a kɔnɔ n'i ye chimicien o kelen n'i ye physicien o kelen hali n'i ye businessman ye o kelen i ye fɛn fɛn i ka fɛn fɛn kalan ala b'a kɔnɔ ye a ɲini o le kun kan ka yira an bɛ sira d'a ma i bɛ lɔnni min na biologie le chimie le physique le médecine le o bɛɛ ye fɛn de ye a kun ye min ye i b'a la ɲini a kɔnɔ i bɛ taa ala ɲini a kɔnɔ ala ɲini a kɔnɔ i b'a la sɔrɔ a laban de ye donc ɲini le m'o k'i ya fɛn laban ye a bɛ kɛ baara ye i b'a sɔrɔ i bɛ kɛ dunya diplôme bɛɛ sɔrɔ i bɛna sigi sisan bɔ a kun kɛra jumɛn ye i yɛrɛ ɲininka i ya vie est ce que i ya vie o le kuma dɔw bɛ bi façon k'an muru la an yɛrɛ tɛ san sɔrɔ la vie la an muru la ka muru dɔw ko non ko ma famille est ma raison d'être oui tiɲɛ de kɛ parce que o fɛn kɛra t'i bolo bi o kɔ i ka wari ɲini ka jɛ i ka diplôme sɔrɔ après na ye nafa t'a si la f'i fɛn dɔ ɲini k'a la kan o famille tɛ famille yɛrɛ a bɛɛ ala ko nin de ala le ye raison d'être nin ye a sanfɛ n'i m'o le sɔrɔ i k'a bɛɛ jɛ arabu ko ten ko madha faqada man wajadak wa madha wajada man faqadak c'est-à-dire mɔgɔ min ka ala sɔrɔ i ma mun de sɔrɔ
mɔgɔ k'a la jɛ i ka mun de sɔrɔ foyi a dan de b'o ye fɔ an y'o le ɲini kuma t'a nɔgɔ dɛ k'a fɔ kuma la non o tɛ baara lo i b'a sara ta k'a lɔn de k'a ɲini a sara kan parce que n'i k'a la lɔn an si t'a la lɔn ala k'a lɔn nɔgɔ n'an bɛɛ ma bon n t'a fɔ an si ne yɛrɛ t'a la lɔn parce que n'i k'a lɔn a fana tɛ lɔn ka ban parce que ala kɔnna univers la o infini le infini b'o yɔrɔ de la ye a tɛ lɔn ka ban donc i b'a la lamɛn ɲɔgɔn na ala ko o ma nɔgɔ parce que n'i sera ala ko ye n'i sera yɔrɔ la ye i sera a dan la o a dan o yɔrɔ le ye i bɛ munumunu min bɛ a si tɛ foyi ye a dan de b'o yɔrɔ ye n'o le bɔra i ka ko la sisan i bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn i bɛ taa i bɛ yɛrɛ ɲɛnamaya sɛgɛn b'i kan sɛgɛn wɛrɛ fana bɛ kan min ala lɔn baliya o bɛ na dɔ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ baara fila ye ala ko le fɔ a ko jaabi la ko in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min allahi ma la yarjun a ka fɔ silamɛ ko n'a bɛ taara kɛrɛ la n'i a bɛ mandimi la tɔɔrɔ b'a sɔrɔ kɛrɛ la min fana tɛ silamɛ kɛ tɔɔrɔ kelen de b'o sɔrɔ o mais différence b'a ni ɲɔgɔn cɛ wa tarjuna min allahi ma la yarjun ile bɛ fɛn natala kɛrɛ na dɛ olu t'o natala o le différence ye o le ka silamɛw sɛgɛn bi kana duɲa ɲini mais an bɛ duɲa ɲini na mun de kosɔn ni silamɛya duɲa ɲini kun ni silamɛ tan ka duɲa ɲini kun kɛra kelen e silamɛ cɛ i ka diɲɛ parce que an bɛɛ b'a ɲinina can o kojugu tɛ o ala le k'a dan mais i b'a ɲinina mun de kosɔn o le k'an sɛgɛn an duɲa ɲini kun kɛra juma le ye parce que n'i yɛrɛ ni mɔgɔ min tɛ ala ko la a ko ala t'ale tigi ye ala t'ale foyi ye ale t'ala yɛrɛ lɔn ala yɛrɛ tɛ yen ile n'o tigi ka duɲa kun bɛɛ kɛra kelen ye c'est-à-dire ka duɲa yɛrɛ kosɔn a kɛra tiɲɛni ye ile bɔnɔ la a kɛra tiɲɛni ye ile bɔnɔ mais duɲa ɲinina ma duɲa ɲini kun tɛ kelen n'i k'o lɔn lon min na i t'a ɲini cogo bɛɛ la parce que m'a ɲinina min kama a tɛ sɔn a ɲini ten m'a ɲinina min kama a ko n kana nin kɛ a ko n kana ta sara nin na parce que m'a ɲinina fɛn dɔ le kama o le bɛ ɲa ne ya taga sara n'i ya ko ale b'a bɛɛ guider n'o ma sɔrɔ dɔrɔn kuma bɛ gɛlɛya kuma bɛ gɛlɛya fɔ ko ala k'a d'an ma to m'o le fɔ an ka karanyɔrɔw fana o kelen i bɛ nasu karan i bɛ kɔrɔna karan i b'a durusi akida a kun ye juma le ye nasu tɛ o nasu ni bɛɛ sera le k'i ɲɛsin fɛn dɔ le ma o le ala nin ye est ce que ala nin bɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que n'i t'a sɔrɔ a kɔnɔ dɔrɔn problème bɛ yen o fɔlɔ kɔni ala kuma yɛrɛ tɛ an tɛ don o yɔrɔ la ye pewu min y'an karanyɔrɔ fana silamɛ karanyɔrɔ fana ye bon n t'a fɔ ko silamɛ parce que ni ko silamɛ karanyɔrɔ a bɛ fɛn kɛ mais ala sariya bɛ karan karanyɔrɔ min na n'an k'a fɔ o cogo la ten ni kuma ɲɛna parce que kuma ka gɛlɛn olu fana an fana bɛ an ka kun la an fana bɛ ka jɛn parce que est ce que an bɛ ala yɛlɛ an ka karanyɔrɔ na est ce que diplôme ne ma kɛ c'est à dire parce que n ko le moyen yɛlɛma ka kɛ finalité ye problème no diplôme kɛra finalité ye i y'a lɔ kɛra finalité mais bɛ mun de ɲinina n'o le kɛra kalanden bɛ se ka sonyɛli kɛ ka diplôme sɔrɔ i bɛ diplôme san i b'a sonya i bɛ examen sonya parce que o bɛ kɛ o munna a tɛ kɛ parce que finalité n'an ka jɛ an bɛɛ kɛra victime ye waati dɔ la tuma dɔw mais f'i y'a lɔn ni kɔrɔbayala fo ko kɔrɔ kun ye hakilisigi ni faamuyali ye n'o ma sɔrɔ a dɔrɔn a kɛra baara ye tuma dɔw bɛ kɛ système ka victime ye problème t'a la mais ka to a kɔnɔ o y'i yɛrɛ ye dɛ n'i k'a lɔn alors nin man ka kɛ n fana tɛ nin kɛ n tɛ sɔn nin ka kɛ o le tubi o n ka kɛ n m'a lɔn ala yafa n ma n t'a kɛ tuguni hali ni n k'a lɔn ala n ka kɛ n k'a lɔn a kun man ɲi mais n k'a dabila ko ɲuman tɛ n t'a kɛ tuguni o le y'o ye parce que n'ala ko nin ma o le bila sanfɛ la ilaha illallah muhamadu rasulullah n'o le ma bila ko tiɲɛna n'o bɔra fɛn fɛn laban na i ya ɲɛnamaya ko i yɛrɛ ɲɛ bɛ k'o kɛra wari ɲini no i ya furu le furusigi i bɛ furula jɔn de kama k'ala jɛni ɲini wa bɛ ka mɔgɔw jɛ ɲini parce que ni k'ala ta ka bɔ yen adamadenw ka ko ka gɛlɛn adamadenw ka ko ka gɛlɛn i tɛna se ka mɔgɔ si ɲafa i de bɛ sɛgɛn sisan i de bɛ sɛgɛnna mɔgɔ min olu yɛrɛ t'a lɔn ni ka kɛ o bɛna mun fɔ ten o bɛna don ten o bɛna bɔ ten i de bɛ sɛgɛn ba nin na olu la ne ka sɔn o ko bɛ yɛrɛ i bɛ tila ka dɔ sɔrɔ ka fɔ tuguni i ma sɛgɛn i kɛra sɛgɛn fila k'i tɔgɔ cɛnna i ma ko ma ɲɛ a kɛla o ye donc fɔ ala nin i bɛ furu min na i b'a kɛra ala le kama i bɛ kara min na i kan ka kɛ ala le kama i bɛ bangebaga ala kama i bɛ selila ala kama sun don ala kama donc ni ko bɛ kɛra ala le kama tuguni mɔgɔ y'a ye mɔgɔ kana ye o tɛ k'ile ka univers tuguni ile bɛ tɛmɛ o fɛn kan o i bɛ tɛmɛ o niveau kan c'est à dire i la standard bɛ taa sanfɛ de sisan mɔgɔw tɛ fɛn parce que n'a tɛ kɛra mɔgɔw kama pourquoi mɔgɔw kan ka bɔ a kalama question yɔrɔ le o n'a tɛ kɛra i kan pourquoi i kan ka bɔ a kalama pourquoi an ka nin le satisfait ko la
ni nga ko le man sɛgɛ bi ala nga furu ko ni ko la ka dinga gɛlɛ an ka dunya minɛ ka gɛlɛ an yɛrɛ buru parce que ala bɔra ko bɛɛ laban na an bɛ furusow ci sanni furu yɛrɛ ka daminɛ k'an ka ko bɛɛ ɲagami an feere k'an bolo kun filɛ nin kun gɛrɛ t'a la an ka ala bɔ an ka ko la o de k'an ka ko bɛɛ ɲagami parce que n'ala bɛ ko la an bɛ ala tali fi ala kɔni bɛ kɛ a kan ka kɛ o man ka kɛ mais bi o tɛ yen an yɛrɛ silamɛw kuma tɛ bon minnu kɔni t'o ta la an tɛ kuma olu ma sa ala ka o kanda k'an fana kanda mais anu yɛrɛ ta yɛrɛ bi est ce que bɛ se ka ko dɔ bɛ se ka taa kuma fɔ ala ala ma sɔn mari ala kila kɔni tɛ kɛ dɛ ni k'o fɔ yɔrɔ dɔw la k'a bɛ kɛ komi ne ka bɔkɛ suguba jeni bɔkɛkaw ko ten parce que suguba jeni bɔkɛ suguba jeni ko juguman tɛ bɔkɛ a tɛ bɔ kan k'a bɛ komi ne ka bɔkɛ suguba jeni donc a kɛra baara ye donc fɔ an ye nin de lɔn i bɛ fɛn fɛn kɛra dunuya kɔnɔ n balima cɛ n balimamuso i ye médecin de ye i ye dɔgɔtɔrɔ de ye i ye physicien de ye chimiste de ye i bɛ sariya de karanna i bɛ dunuya bɛ fɛn fɛn karanna ala ko i bɛ taara o la o de ye finalité ye o bɛ kɛ finalité ye i b'a ale ɲinina o kɔnɔ o de kama an karamɔgɔba Sheikh Abu Hamid Ghazali a ka kuma dɔ fɔ hali ni an karamɔgɔ caman tɛ sɔn dɔw tɛ sɔn a ma a ko afdal ulum ma awsalaka ila Allah ko lɔnni bɛɛ la fisamatiya o de bɛ min b'i lase ala ma parce que n'i y'a lɔnni b'i lase ala ma baara bɛ yen diplôme kana kɛ la finalité mais doctorat ta mais ni ta mais baara nin kɔ n kɛra premier ka président député ministre pour faire quoi question filɛ i ye ministre pourquoi i ye ministre ye i ye président pourquoi député pourquoi ɲɛmɔgɔ pourquoi imam pourquoi munna parce que ni ala ma kɛ pourquoi nin bɛɛ dan ye ala nin n'i m'o sɔrɔ dɔrɔn a banna i bɛna munumunu yɛrɛ kan ka munumunu ka yɛrɛ ka jigi yɛrɛ bɛ sigilon kelen i bɛ muru ɲɛnamaya la mais ni fana ko ala le fana a wa danatɔ le dɛ n k'o de f'i ɲɛna a bɛ daminɛ yɔrɔ la sisan mais kɛrɛ yɛrɛ i fana i se ka to o kan i ni sitana bɛ ɲɔgɔn na parce que n'ale k'i sɔrɔ ka mɔgɔ ci la tuguni mais ni ko ne ko ala ko sitana fana ale bɛ na yɔrɔ la de kɛrɛ daminɛ la yɔrɔ la a b'a tɔɲɔgɔnw bila la adamadenw yɛrɛ b'i sɛgɛ bon n t'a fɔ ko i ye sigiɲɔgɔnw dɔw bɛ na nin bɛ ala ko kɛrɛ ta bɛ ala ko gɛlɛya la a b'a don n b'a fɔ ko ala ko gɛlɛyabagaw tɛ yen dɛ o bɛɛ a ka ca mais a bɛɛ t'o ye hali ni ka kɛ ala yɛrɛ ta la parce que adamadenw fɛ k'u yɛrɛ bila ala nɔ de la o de tɛ se ka kɛ an tɛ se ka sɔn le ma o e tɛ se ka bila ala nɔ na i t'a la ye o i ye président i t'a la ye i ye ministre i t'a la ye i ye député i t'a la ye i ye karamɔgɔ i t'a la ye i b'a yira ala la ni kɛra bila ala nɔ na an bɛ ta ka bɔ an bɛ tɛmɛ an ka sara ye fɛn ko ala k'a d'an ma donc kana mɔgɔ si bila ala nɔ na parce que k'a yira mɔgɔ la c'est à dire ala le y'a dan ye karamɔgɔ ko ten ko c'est à dire ko idha aradtu shay'an ko atafada alqanawat wa tajila albahar ni me fɛn dɔ ni me ji kɔ c'est à dire me kanaliw to yen n bɛ taa baji la ala i bɛ taa baji la yɔrɔ la yen kanaliw to yen parce que min sɔrɔ ba la i tɛ se k'o sɔrɔ kanali la o bon an n'u ko le sisan ko le k'an sɛgɛn an bɛ fɛn ɲini adamadenw fɛ adamadenw bɔnna dusu la tɛmɛ ala yɛrɛ kan bi i bɛ taa fɛn ɲini silamɛw an ka yɔrɔ kɔnɔ a ka fisa n'an ye an bɛ fɛ k'o kɛ ala ye o fana fɛrɛla ma o k'o sa o kan na il se permet tout parce que an ka yira ko ale de ɲɔgɔn tɛ yen i bɛ se ko bɛɛ la an bɛ n kun n m'a fɔ i tɛ bonya ɲɛmɔgɔ bɛ bonya ala tila yɛrɛ ɲɛmɔgɔ kan ka bonya mais i t'a la ye dɛ fa fana y'a lɔ i t'a la ye dan b'i la n'i sera ala ta n'ala tila tama dɔrɔn o ye ligne rouge de ye kuma tɛ yɔrɔ la yen f'o le lɔn parce que n'an fana m'o bila la ka se ka fosi ka dan fana yɔrɔ la o b'o sa o kan na dɛ n'an fana k'o kɛ alaw ye o b'a fana yɛrɛ o b'a yɛrɛ k'an ye ala o ɲɛ ala le ye tiɲɛ bɛ kɛ o yɔrɔ la sisan c'est an ka fɛnw ta ka bila ala place min t'a ala place la i bɛ taa fɛn ɲini mɔgɔ fɛ i sani i taa fɛn ɲini adamaden fɛ a ɲini ala fɛ fɔlɔ ala n'i ka ala la hawla wala quwwata illa billah parce que n'i ka ala ta i tɛ ɲɛbɔ mɔgɔ ta fɛ tuguni o kɔrɔ tɛ k'i ti min mɔgɔ si tɛ mɔgɔ ta fɛ adamaden i mɔgɔ tɛ ban mɔgɔw la o ɲɛnamaya yɛrɛ o le ye mais ala le y'a dan i b'a lɔn ne b'a ɲini ala fɛ fɔlɔ sani i taa adamadenw fɛ c'est à dire n bɛ taa ala n bɛ nin fɛn jan sisan n bɛ sɔrɔ ka sababu ɲini sisan sababu ye ko gɛrɛ n yɛrɛ bɛ taa ɲini n ka nafolo la n bɛ baara kɛ ka ɲini n bɛ taa lɔgɔ la n bɛ taa i bɛ fɛn fɛn kɛ kana bila i kun la ko non c'est à dire o le ye muskila ye o le ye shirikuya nin yɛrɛ ye ka fɛn dɔ bila a la place la a kɛla min ye karamɔgɔ ko ten o kana bila i kɔnɔ ko i ya baara nin de bɛ wari di ma i kana baara ye sababu le ye ala le bɛ e fɛ don sababu la mɔgɔ caman k'i ka baara ɲɔgɔn kan n b'i ta ɲɔgɔn si sɔrɔ i yɛrɛ ɲininkala munna ele k'a sɔrɔ o kɔrɔ tɛ k'i la sugu kɔnɔ ka sɔrɔ n y'a kuma kɔrɔ to ye c'est à dire i b'a lɔn ala le b'a di mais n bɛ taa sababu nin na an mɔgɔ kɔrɔbɔrɔ ko ten ko sababu halal janna c'est à dire sababu fɔ alijinɛ kɔnɔ i bɛ sababu de ta ne bɛ sababu ta
n bɛ taa baara kɛ n bɛ kalan kɛ n bɛ diplôme ɲini mais kana bila i kunna ko diplôme de bɛ wari in dir'i ma i ka diplôme ye ɲɔgɔn caman bolo a m'i baara ɲɔgɔn sɔrɔ a m'i wari ɲɔgɔn sɔrɔ kana bila ko i hakili ye mɔgɔ caman la a m'i ta ɲɔgɔn si sɔrɔ nin sababu le ni ala ma sababu nin diya nin na maa ɲi fɛn gɛrɛ la ni bɛ taa fɛn fɛn adamaden fɛ o kelen de i ɲa patron i tɛ ala ye n ka ɲinɛ ala fɛ n'ala k'a latigɛ a bɛ tɛmɛ de fɛ ni bana ala b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ka jan o t'a ban mɔgɔ bɛ se ka tere datugu ni tɛgɛ ye wa a tɛ se ka kɛ o mais o de kan sɛgɛ o de tuma fɔlɔ bakar ma ko ma zada bakar ala sahabati fi salatin wala fi sawm lakin fi amrin waqara fi qalbihi belebele filɛ abakar siddiq radiyallahu anhu ala ka hinɛ sababu bɛɛ la a ko bakar ma bila sɔba parce que k'ale ka fisa ni mantoni bɛɛ ala tila kɔfɛ karamɔgɔ dɔw ka fisa ɲamiɲɔ kɔfɛ a ka fisa ni danfɛn bɛɛ ɲamiɲɔw ni cidenw kɔfɛ ko bakar c'est à dire a ma bila mɔgɔw ɲɛ ni seli caman ni sun caman fɔ ko i kana o ye seli silamɛya le mais kuma in min ka bon n'o bɛɛ ye kuli amrin waqara fi qalbi fɛn dɔ de bonyana dusu la o tɛ fɛn deni mɔgɔ min taa so kɔnɔ k'a nafolo bɛɛ cɛ nafolo mugu b'a bolo k'a bɛɛ cɛ ka na ala tila ma ala tila ko bakar i ka mun de to so a ko non n ka min to ka bon nana min ye o i ka mun de to n ka ala n'ala tila de to ye o ka bon ni ye la business filɛ c'est ça le vrai business parce que n'i ma nin business faamu i bɛ min na tɔ ka jɛ n'o ala faamuya ko d'an ma parce que f'i ala fana dɔn f'i ala univers yɛrɛ filɛ parce que n ka fan tɛ se k'ala ye o a capacité t'an na mais un univers filɛ ban an ala ka danfɛnw filɛ k'ala y'a kɔnɔ parce que n'i k'o dɔn i bɛ se k'a o le détection o n'i bɛ fɛn méthode scientifique la détection bi c'est à dire fɛn dɔ filɛ i m'a ye dɛ mais i bɛ fɛn dɔ bɔ dɔ kɔnɔ donc sisan i de don planète la ban la kabako don parce que n'o y'a planète an bɛ dugukolo ka bon ni terre tɛ foyi ye o planète dɔw ka bon hawla ka bon dugukolo ye siɲɛ miliyɔn caman dɔw bɛ taa miliyari la o t'a dan ye dɛ la hawla wala quwwata illa billah a teliya n ka fɔli la o ko c'est-à-dire light speed c'est-à-dire la vitesse de la lumière bi c'est-à-dire seconde kelen kɔnɔ a bɛ 300 000 km par seconde 300 000 km par seconde o bɛ komi c'est-à-dire Abidjan ni Buaké siɲɛ 300 seconde kelen kɔnɔ o distance filɛ o le the speed of light jɔn de k'o light dan o lumière jɔn de k'a dan an courant tɛ so kɔnɔ télé lumière kalo lumière ala de k'a dan planète dɔw n'o y'a gira o ka bon dugukolo siɲɛ miliyɔn caman olu bɛ taga o vitesse la miiri depuis ala ka dunuya dan olu b'o vitesse la c'est-à-dire 300 000 km par seconde ale b'o le bori seconde kɔnɔ il est miiri o depuis dunuya dan ale b'o bori la a bɛ bori fɛn jumɛn yɛrɛ de kɔnɔ o ye fɛn jumɛn le ye infini bɛ na yɛrɛ olu ko univers est infini de parce que n'a fɔra ko univers ala ka fɛn dan n'o ye infini ye ala yɛrɛ bɛ kɛ jumɛn ye sisan balimacɛ ale bɛ borolaw la depuis ala ka dunuya dan 100 millions joli bon en biologie fɛnw ko ten ko dunuya dan ko ça fait 300 000 c'est-à-dire 13 milliards d'années n'o ye tiɲɛ ye o ye an y'a lɔn sira min ma fɛn bɛ borolaw o ye nana o vitesse kɔnɔ seconde kɔnɔ o san miliyari kɛmɛ miliyari c'est-à-dire miliyari 13 c'est-à-dire miliyɔn ba 13 a bɛ borolaw le kɔnɔ o bɛ borola fɛn sugu jumɛn le kɔnɔ o miiri kɛ hakili sa hakili bɛ se k'a sɔrɔ n'a fɔra ko univers infini kuma kɔrɔ o le o ale bɛ borola o vitesse la fɛn jumɛn le kɔnɔ a ma se a dan na a bɛ taa min de Allahu akbar o ye ka bon adamaden hakili ma i na duguma ala ko ten a ko wa ma qadarullaha haqqa qadrihi ko an ma ala bonya ka se ala bonya danna a ko wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamah ala c'est à dire dugukolo bɛɛ bɛ ko ala tɛgɛ kɔnɔ ni n'a bɛ daga ɲɛfɔ ala tɛgɛ m'a fɔ k'a b'a fa dɛ a bɛ kɔ a kɔnɔ n'a fɔra a bɛ kɔ a kɔnɔ kɔrɔ tɛ k'a b'a fa o ni n ko fɛn bɛ ko fɛn kɔnɔ kɔrɔ tɛ k'a b'a fa o a bɛ se ka bila kɔnɔ a tɛ foyi yɛrɛ bɔ a kɔnɔ o ye dɔ ye ala ka bonya dɔ filɛ c'est à dire i bɛ kuma ko molécule ye fɛn ye c'est à dire fɛn min a b'a fɔ c'est à dire fɛn saba b'a la c'est à dire comment dire 3 dimensions c'est à dire comment dirais je largeur ni longueur ani attitude o le fɛn o fɛn tugu n'i k'o filɛ dunuya fɛn combiner n'o o molécule fitinin de o molécule ni k'a f'u ɲɛna i bɛ sɛbɛnni sigi so min yɛrɛ kɔnɔ k'i y'a compter molécule min kɛlen k'a composer i tɛ se i bɛ si kɛ sani i se k'o lɔn kuma tɛ peut-être i bɛ dugu min yɛrɛ kɔnɔ o bɛ quartier min na kuma bɔ a la i bɛ dugu min yɛrɛ kɔnɔ o dugukolo tɔgɔ bɔ a la jamana yɛrɛ bɔ dunuya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan planète fara ɲɔgɔn kan dɔ bɛ se k'o compter k'o molécule dalɔn fɛn min kɛlen k'a composer i bɛ se k'o lɔn wa ala ko di ko ahsa kulla shay'in adada ala ka fɛn bɛɛ dalɔn la hawla wala quwwata illa billah belebeleya filɛ
ni bɛɛ mun ni kelen bɛɛ da ala ka lɔn dunya n'a composant n'a fɛn bɛɛ a da ala ka fɛn bɛɛ ta lɔn n balimacɛ miiri parce que i bɛ miiri i hakili bɛ bloqué o de la fɔra ko fɛn dɔ tɛ ban ko infini ko kɛmɛ tɛ ban a bɛ hakili sanfɛ balimacɛ n'i ka ala lɔn foyi t'a la ta ko sanfɛ a dan de b'o ye la hawla wala quwwata illa billah ala ko wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum ko fɛn bɛɛ magasin b'ale ala le fɛ a stock b'ale ala le fɛ ale bɛ fitinin jigin a la qadarin ma'lum i bɛ fɛn fɛn ɲini a stock b'ala bolo a ɲini ala fɛ sani ta i kun siɲɛ adamadenw kɔrɔ m'a fɔ i kana ta fɛn ɲini i mako bɛ mɔgɔ la o bɛ yen mɛ a kana bila i kɔnɔ ko adamadenw ni sadi kana sababu le mɛ kana olu de tɛ sadi kana yira ko olu de b'a kɛla n'o kɛra dɔrɔn i bɛ sɛgɛn i ka ɲɛnama ta ka don adamadenw bolo baara b'i bolo dɛ baara b'i bolo ala ko ten am indahum khaza'inu rahmati rabbika al-aziz al-wahhab est-ce que ala sadi dibaga belebele est-ce que o stocki ala ka fɛnw sadi a stocki b'olu le bolo wa ile t'a la ye o parce que ni samaw ma ni faamu i bɛ kɛ adamaden i bɛ kɛ ni parce que ni ko la ilaha illallah o kɔrɔ le ni o le n ko la ilaha danger o le parce que a bɛ nin bɛɛ le walon ka bɔ i ɲɛkɔrɔ k'ala k'a laban ye hadamadenw bɛ fɛ k'o yɛrɛ bila ala le cɛ a tɛ se ka ɲɛ tɛ se ka ɲɛ jamana o président o a bi i to dan ala cɛ ala kana o kɛ yɛrɛ ala kana o nɔgɔya tɛ don ala cɛ dɛ fɔ ko ala k'a d'a ma kana to mɔgɔ ye don ni ala cɛ ala le y'a dan ye adamaden bɛɛ ye sababu le ye dunuya fɛn yɛrɛ bɛɛ ye sababu le ye ni min ko a t'a d'i ma yan a bɛ yɔrɔ gɛrɛ t'a ɲini a ɲini ala fɛ ala b'a ni bana k'a di ile ye instrument le ye o ile ye instrument dɔrɔn de ala ka i lege sababu ye ka n ka nafolo di yan ou ka garisɛgɛ di yan ne ko i t'a di n ka cɛ ala b'a dɛmɛ wɛrɛ k'a d'i ma e tɛ se ka baro mɔgɔ bɛ se ka tele datugu ni tɛgɛ wa a tɛ se ka kɛ o a tɛ se mais fo an ye nin faamu ka lan de la parce que n'i ma lan na ya ɲɛnama bɛ gɛlɛya kɔnɔ ya ɲɛnama parce que i bɛ fɛn nata adamadenw o tɛ se ka fɛn min k'i ye i bɛ kɛ adamadenw ka jɔn ye i bɛ kɛbali k'o ye i bɛ ko ka jɔn ye o b'i utiliser k'i abuser i bɛ yɛrɛ ɲininka sisan ne yɛrɛ ɲɛnama kun ye jumɛn de ye mɛ o le kɛ i le ka ɲɛnama da adamadenw ma o bɛ tɔrɔ la kɛ o bɛ tɔrɔ la o bɛ tɔrɔ ka ɲɛnamaya la mɛ ni fana ma da ala ma i b'a di fɛn dɔ ma dɛ siga foyi kɔni t'o la kana siga o la fewu parce que alternative tɛ yen soit i k'a da ala ma i b'a di fɛn dɔ ma n'i ko k'a da ala ma a banna i k'a da dan de la ten mɛ n'i k'a di fɛn dɔ ma min t'a la ye sisan kɔni a bɛ ɲɔgɔn na a bɛ baara da i kan dɛ adamaden ala kana ko da adamaden si bolo n'a bɛ baara da i kan walahi adamaden ɲumanw bɛ yen a ka ca a tɛ ban mɛ a dɔw fana ma nɔgɔ dɛ a dɔw ma nɔgɔ ala ko ko sankolon dugukolo tigiya ni fɛn fɛn b'a kɔnɔ o le ala ye Allahu akbar o le ala ye ala ko ten qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi qul lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada c'est-à-dire i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na ji la ɲɛkɔrɔ bajiw n'a fɛn na océan a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i k'o kɛ dabaji ye c'est-à-dire k'i bɛ ala tɔgɔ n'ala ka kow sɛbɛn ka ban ko baji nin bɛɛ bɛ ban ka sɔrɔ i ma tila ala ta la fɔlɔ o le ye infini ye o kuma o le c'est-à-dire ala bɛ kuma na parce que kuranɛ jiginna de kama o a bɛ kuma na hakili le n'o falalen ɲɛna e nana o kɔrɔ de le infini do a tɛ se ka ban i bɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ se ka taga sanfɛ la hawla wala quwwata o la fɔla ko kiyama tɛ ban a kana bari la parce que i bɛ baara kɛ ni infini ni donna ala univers la dɔrɔn i bɛ infini de la yɔrɔ la ye infini de b'o yɔrɔ la ye fɛn min tɛ ban i b'o la mais a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ o la n'i hakili ma fɛn faamu kɔrɔna k'a fɔ i b'a ta ten parce que i tɛ se k'ala ka ko bɛɛ ala ka ko tɛ faamu balo cogo ten ni n ko a tɛ faamu kɔrɔ tɛ a ka bon hakili ma a b'a fɔ le ka an bɛ se ka min faamu a b'o le fɔ an ɲɛna ko la o kuma y'o le ye o ala jinɛ kuma min fɔla nin ye a tɔ ka bon a yɛrɛ ma ala hakili ma o mais ala b'a fɔ le c'est à dire miiri ala tila ko sara a ko fɛn bɛ jinɛ kɔnɔ ko tolo ma deli ka fɛn mɛn ɲɛ ma deli ka fɛn min ye hali hakili tɛ se ka miiri donc sigi dunuya kɔnɔ komi hakili bɛ se ka min miiri dunuya fɛn bɛɛ ma a dagamu bɛɛ ma a jinɛ b'o sanfɛ ni étape caman ye parce que ala ko le fɔ ele ye miiri ka se dan na bani o bɛɛ ka dɔgɔ parce que dunuya ye kɛ alijinɛ représentation de cogo dɔ la i bɛ hɛrɛ min na dunuya kɔnɔ olu bɛɛ représentant de sɔn de dɔrɔn o le fɔ représentant c'est de réalité kuma la ka da ma i m'a ye parce que a dan de b'o ye seli wele filɛ o ko Allahu akbar arabukan dɛ
ko ala est le plus grand, ala ka boni fɛn bɛɛ ye. I bɛ fɛn fɛn na a bila ala ka bona ye. Ala ko limana d'a ma a ma nɔgɔ. I bɛ fɛn fɛn na ala fɔra ko sabo n'o kun ka marteau wuli k'a b'a jigin n'a kama a bɛ marteau bila a t'a jigin tuguni. I bɛ fɛn fɛn na kalan de baara de i bɛ fɛn fɛn na Allahu akbar ala ka bona bɛɛ ye. Na ala ma hayya ala salat hayya ala falah a ye na kanda ma a ye na kisi ma a ye na seli ma. O ye cɛlakaw ko ye ban balakaw ala ko la ko nɔgɔ cogo dɔ la a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ. Donc o ye ala yɛrɛ donc c'est à dire n ko infini la mais an bɛ monde infini la n'an donna la ta dɔrɔn an donna infini kɔnɔ an bɛ dɔɔni de fɔ a la an bɛ dɔɔni de fɔ a la o kelen kɔnɔ a ye na nabi ɲɔgɔn filɛ donc n'i k'o dɔn sisan parce que i y'a dɔn k'i bɛ ala i tugu dɛngɛnna sɔrɔ a banna i bɛ kɛ affaire kana ala le direct o i ni mɔgɔw kɔni mɔgɔw bɛ bila fɛn gɛrɛ la den bolo n t'a fɔ i tɛ mɔgɔw fɛn kɛ fɛn i b'o bonya parce que ala le k'u y'o bonya donc n'i k'a ko da ala ma ka banna i y'a ko bɛɛ bɛ équilibré a ma nɔgɔ dɛ n t'a fɔ a ka nɔgɔ dɛ an yɛrɛ bɛ kuma la baara ma nɔgɔ an bɛ dunya min kɔnɔ bi a ɲagamin nɔ na bɛ ɲumanw filɛ an ka misali dama ta dama na alayhi salam Ibrahim ko di ko fama dhannukum bi rabbil alamin ala i bɛ mun de jigila n'ala in balima cɛ i bɛ sɛgɛ la i bɛ gɛlɛya la i bɛ ko dɔ la i sɛgɛn i yɛrɛ malo bɛ bɔ yɔrɔ min na i ka mun jigin n'ala ye i bɛ mun est ce que i fɛ ala bɛ se k'i bɔ a la wa parce que ni m'o sɔrɔ i tɛna bɔ a la n balima cɛ ala fana ko da se ko sira ko ana inda zanni abdi bi falyazunna bi abdi masha ko ne bɛ sariya jɔnya jigi ka fɛn min jigin n'ala ye ala b'o la yɔrɔ la ye ni ko ala tɛ se ka ala t'a kɛ o mɔgɔ tɛ se ka bɔ na wi ala bɛ se k'i bɔ a la i bɛ gɛlɛya la fama dhannukum bi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billah alu ya jiga mun ni ala i bɛ mun jigira n'ala ye i k'ala bila min ye i ɲɛnama tiɲɛna wa i ta tiɲɛ i mako sala wa i k'o de bila ala la i b'o sɔrɔ mais ala bɛ n jigi ma tigɛ a ɲagamina cogo cogo ala bɛ yen n y'a tɛ ko ten ala fɛ ko nabila Nuh alayhi salam ko ten ko aw ila ruknin shadid ko cɛ tuma min n'a mɔgɔ nana ma o bɛ fɛ ka n'a lɔn a ko ten ko ni n bɛ se ka sɛmɛ yɔrɔ gɛlɛn sɔrɔ ala tila ko ten ko rahimallahu akhi Nuhan ko lakad kana ya'u ila ruknin shadid ko Nuhu i tun bɛ sɛmɛ yɔrɔ gɛlɛn la min ye ala ye mais tuma dɔ gɛlɛya b'a adamaden ɲagami m'a ye ala da dan ye fama dhannukum bi rabbil alamin i bɛ mun de jigira ni ala yɛrɛ ɲɛnama kɔnɔ i silamatɔ ni ye silama i bɛ mun de jigira ni ala ye i ta tiɲɛna wa i mako sala wa solution t'a la wa bɔyɔrɔ t'a la wa n tɛ se ka kɛ foyi ye wa ne tɛ foyi ye wa n tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye wa n mako sala wa balima ni ko jigira ni ala ye ala ko faman zanna bi khair fala wa man zanna bi sharran fala i ka min jigira ni ala ye ala b'o d'i ma parce que i le ko o nata ala ye o i m'o de fɔ la ala k'o d'i ma i ko fale ko ala k'o d'i ma i y'a fɔ ala ala ta i yɛrɛ lo ko ɲuman jigiya ni ala ye ma dhannukum bi rabbil alamin ala ka jigiya ɲuman ta de an ye jigiya ɲuman ta k'ala sɛgɛrɛ n'a ye ala cɛ ne yɛrɛ jigi tigɛla silamɛ jigi bɛ tigɛ a ko wala yayasu min rawhillahi illa alqawmul kafirun c'est à dire mɔgɔ tɛ i jigi tigɛ silamɛya jigi tigɛ tɛ se ka taa ɲɛnamaya kɔnɔ a tɛ taa ɲɔgɔn fɛ n balima cɛ sabali silamɛya jigi tɛ se ka tigɛ parce que ni jigi tigɛla a bɛ mɔgɔ dimi ala ka nɔgɔya ma silamɛya jigi tɛ se ka tigɛ silamɛya jigi tɛ se ka tigɛ wallahi jigi tɛ se ka tigɛ k'ala to i kɔ la ilaha illallah to i da k'i jigi tigɛ a tɛ se ka kɛ silamɛya jigi tɛ tigɛ ko wala yayasu min rawhillahi illa alqawmul kafirun c'est à dire mɔgɔ jigi tɛ tigɛ ala la k'a fɔ fo mɔgɔ kafiriya i bana la dama c'est à dire ni k'ala dɔrɔn k'a dege dɔrɔn i jigi tɛ se ka tigɛ sa billahi silamɛya jigi tɛ se ka tigɛ ni jigi tigɛla n balimacɛ n balimamuso n fa n ba i ya limana filɛ ya tɛntɛ k'adamaden yɛrɛ jigi tigɛ ɲɛnamaya la pewu ala a silamɛya tɛ ala kana lajarabi n'o ye ala kana lajarabi n'o ye Musa ko ten Musa kisala firawuna k'a gbɛ a n'a mɔgɔw kana lɔ bajida la qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin non Musa o bɛna minɛ dɛ baji filɛ nin ye solution tɛ yen nka fa i bɛ ala i bɛ mɔnɛ fini la o kabako bɛ na yɔrɔ la ye ko kalla o tɛ se ka kɛ sa a hakili sigi kɛrɛ ko tɛ o tɛ se ka kɛ inna ma'iya rabbi sayahdin ala bɛ n kɔ a tɛ n labila a tɛ n labila limaniya filɛ yakinu filɛ ala la parce que n'i ma yakinu sɔrɔ parce que pour que fana n'i ye fana sɔrɔ f'i ala lɔn de k'ala ya mon infini lɔn k'a kabako lɔn ka tila ka da la i bɛ sɔrɔ ka yakinu sɔrɔ ko nɔgɔma tɛ dɛ
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا موم كا effort كاني على كسرك على با كسر نوغاي كسر دوما اما نو ده effort لو يتلا ala kini mala nyini kala soro probabilité zéro lo probabilité rete impossibilité lo ate soro abe nyini amano parce que dunya re nyini ika fen soro yana ma kono ika jumale soro no wala fo nyini ya diplôme wa o be ka bara o be ka de lamo fen male soro no wala dunya kono ile be ala le nyina adan ile fo soro no wala mal lamban ma chemba nam so c'est ka soro sa angana ke bali fem tsaka ngono nyini c'est ka soro موسى كوتي شعيب تا أمو كوتي كو لولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز كون يا جماعة كروم بيكون هلو كنت تانغ بيبونكي فخ فو ياون يري أما فكو دونك جماعة بينو كوري كو أرهتي أعز عليكم من الله إما سادي نيا جماعة كروم نكا بوالو مغتم على يرو اسكالو على لون نيكا على لون نيا جماعة كروم سيكا بو نيكا على لون يتفنغر سيكا بو نيا كروسا دنيا بيبكيرو فين فتين دويتي korte ko ni minga soro ibo hasidan kuma koroto ye o be ka dunya jashnya kuma koroto ye mais ni va comprendre la fin mi fente o le koro kuma woro le ibe dunya comprendre ni jumale o le be dunya fana valeur fana dimo masahaba o lu fana tafle afla alladhina qala lahum an-nas inna an-nas qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakeel aba sawa ko sawa mola jana kama de o ko bena shitunu ko hasbunallah an jigi sen ba an wasa bagale alay wa ni'mal wakil kuma barka malo hasbunallah wa ni'mal wakil ni foni lanay ibe gala na rabi wala parce que la hawla akbar hasbunallah wa ni'mal wakil mais ni kon pola wole kan problème sege anga moyenu taw ke finalité o yebi aken ni kan nyama be nyami ami ko kelan abibe tala la yoro lawla la may dane boye kana blay kono ku moyen ne be ko dilima flaw fo l'islam adayon fla doctoro ya bara ya patron furuche furumuso ba fa président ministre député kala sugu lu be moyen instrument la ka mondin kono ala le adayon mais ni kaya jigi boala la ka blalula lulu ha la hawla wala lunto wala be jigi tika dan ibe so batika da man le ko jaada ma den ha jang nga bonga je ba fika na fenyi nde ba fika na barake ibe fenfe ya be sabule mais kana ble ko sababu ne be ko kela parce que re shirku ale problème ne o karamo ko ti ko adam al-akhdh bil asbab ma'siya wa tawakkul ala al-asbab shirk sadi kana fen ta sabu takanyini o jurum ko le mais fana blay kuna ko sadi sabu ne be fen dilaile mafana ko shewe flanga fo yale o parce que ka fen do pouvoir de fen no ma pouvoir taburo ala le be effet de fen na mo fla o be fla kelemi abe dona fa te dona fa mo fla bo université kelna o teke fen su kelen mo fla be diplôme kelen soro o teke fen su kelen parce que na ba ni jateli ambeka ke kelen mo teke kelen ni effet ni to so aya critère mais a chance ti fen ba te kelen il a be fero so nyama kono il a be si ngana soro chodi ali ma de ka mira ma nga soro chodi o ka chamba nyama kono fero be ji kun tigala la ka soro o ka cha ni sabule kuma dima sawu male ka dima min nana na chodi akara chodi nyana bula ile de talon abe ke kaba ko iboro ni men ala ibe mon infinilla mais donc nous gogoronin ça dia la touro toler ni ko fenga dorobi sege sabo fle ridwanullah alayhim khazatu hunain kerela o kaylumna parce que badr l'islam ko ni mo keme sabanta sabada ma ndok mancha hunain na mo wajama kono ko la nugle bal yoma min kethra ko bi ko ni heche ka fo ko mo be sanna anu jaman ko ni non te sege ala ko ama fam ala ka leçon doma o tarakera kum foro nyagamino fusta mo burla kaburi ala suraka ala kala sallallahu alaihi wasallam ka asaba wuli kelengele min ka tari daka na lama wala kala sallallahu alaihi wasallam o sigla kana so akere ka kere gay imay parce que ni be fanga ni dan président jamana munde ani nu be moyenne mo infini ala tali ma fika na sabuta mais blay ko fe sabun ala le effet de sabun fan la ni ka sabu ala sabu blala non lono iji misère akola nga ko beka manya te se ka nyamba ma che parce que le fenni ba kala o te anyini mote fiu law la fana
donc n'a ma kɛ an ala ma latigɛ ala ma effet do sababu na donc misira gɛrɛ ta a bɛ ala na effet do la o le tuma ala bɛ tester ko dɔ la o nin de kama i ka ko dɔ kɛ fɛn dɔ i yɛrɛ fɛ n'o a ɲɛnabɔ a tɛ se ka tiɲɛ cogo si c'était impossible mais a tiɲɛna i yɛrɛ sigira a tiɲɛna cogo di a tiɲɛna cogo di sa o le bɛ fɔ la ɲinɛ ten a tiɲɛna parce que i kun ka o fɛn tɔgɔ kɛ ala le i ye sababu i ka fɛn fɛn k'a la i k'o kɛ ala le ala ka yɛrɛ n'o ale tɛ ne ala le bɛ sanfɛ yan ne de b'a kɛ I'm in charge here ala de b'a kɛ famille ko ala k'a d'a ma donc fɛn fila bɛ yen silamɛw o le k'an sɛgɛn bi a ɲɛnamaya problème bɛɛ o le an ka moyen ta k'o kɛ finalité k'a la bɔ ko la o y'a fɔlɔ ye filanan ala kila sallallahu alaihi wa sallam an k'o bɔ an ka ko la c'est-à-dire k'ala kila ala ka sira min don ala kila o ko kana ta an k'o fɛn kɛ ala k'o le fɔ ni ka silamɛ ala ka leçon ba min di sahabaw ma leçon ba fila o ka groupe de collectif a fɔlɔ kɛ l'o nɔ o ɲagala o yɛrɛ la o y'a fɔlɔ a filanan l'o nɔ k'ala kila kuma sɔsɔ o de la ala kila ko kana jigi yan dɛ k'o bila kuru sanfɛ a kana jigi o kuru sanfɛ hali ni a kana jigi o jigila ala ka leçon dɔ ma kɛrɛ tiɲɛna o munna wala fɔlɔ falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim mɔgɔ min b'ala tila ka waliya fɔ ala tila ko a kɛ ten i b'a kɛ ten ala ko a sabali ko wɛrɛ kɔrɔsi ko fitna b'i sɔrɔ ou bien jangata gɛlɛn b'i ta fitna o ye dunuya ye yan ala kan kisi o ma jangata gɛlɛn lahara o ka jugu n'a bɛɛ ye donc leçon ba fila le b'o ye an ye ala kɛ fɛn bɛɛ dan ye an ka to ala kila sira kɔrɔ o de tɛ la ilaha muhamadu rasulullah a dan bɛɛ t'o ye ale le y'o kuma la don a ka nɔgɔya kuma ɲɛ kuma a ka nɔgɔ kuma la mais o le b'o ye o le b'o ye faamuyali ma nɔgɔ a baara fana ma nɔgɔ ala ka baara nɔgɔ an bɛɛ ma a ka baara nɔgɔ an bɛɛ ma i m'a ye c'est-à-dire parce que ala bɛ fɛ hali nabila ibrahim filɛ ala bɛ fɛ k'a tɛntɛn k'a bugubugu ala ka fɔ a ɲɛna i den i ma den sɔrɔ sanji joli san kɛmɛ ko i ma den sɔrɔ i b'o den ta o b'i nin kan non ala tɛ fɛ fɛn gɛrɛ fɛn fila bila i nin kan ni ala ye ala tɛ sɔn mi o ye ni ala ka min choisi dɛ ala tɛ sɔn ala b'olu bolo ibadinal mukhlasin ala ka min yɛrɛ kɔnɔ gɛya k'olu choisi al mustafain al akhyar non i ka den sɔrɔ den ka di bi n bɛna filɛ nin den juma le bɛ ɲɛ i muso ni den ta ka taa bila bi wadin ghayri di zar'in inda baytika al muharram yɔrɔ la segu ji tɛ yen kuma tɛ fɛn gɛrɛ ma ni ji tɛ yɔrɔ min na kɔni ɲɛnamaya kɔni tɛ yen o k'i kɔ don ala kama nabi ɲuman la hawla wala i tɛ nabi ɲuman o t'o lɔn i ka dɔn dɔ la i b'a dɔn fɛn sugu min de o n'an tɛ kelen ye ka dɔw ko i fɛn jumɛn ko rabbana liyuqimu salah wala u ka seli jɔ dɛ i k'i kɔrɔ ibrahima ta la alayhi salam ko a ma kuma i bɛ taa kan to yan a ma kuma a muso hakilina jigin allahu amaraka bihada ala le k'i jamana nin ye wa a ko n'o la bana hakili sigi ka taga la yuhayyibana taga an mago t'i la tuguni o ibrahim taga i bɛ se ka taga baara tɛ kuma bana ni ala le k'an yamara ni k'e n'an bila taga a bana kɛrɛ tɛ tuguni taga kuma ɲɛna wala a tagala ala ka dugawu kɛ ka taga a kɛla cogo di faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim an bɛɛ t'a fɔ ko makan n ko muso o dɔ ye ala limaniya o le ka kan bɛɛ bɛ taa yɔrɔ in na ala ko tɛ don foyi la f'a ye barika don a la n'a bɔra fɛn fɛn la a b'a jasi k'a mako sa an bɛɛ bɛ taa boro o muso ka turu min kɛ an bɛɛ bɛ t'o turu tɔgɔ kɛ silamɛ bɛɛ ala ka se kɛ i bɛ taga turu min kɛ yen c'est-à-dire ala ko n k'o de fɔ o le y'a dan ye parce que n'i k'o bɔ fɛn fɛn la a banna a dan t'o ye ka tila fɔ den ka den sɔrɔ sa den ka di kɛ bɔn den faga min filɛ sisan ala le bɛ wa den de bɛ ala de ko inna hadha lahuwa albala'ul mubin ko n tɛ lajarabi nɔgɔma dɛ ko lajarabi gbɛlɛ yɛrɛ la an ka bila ibrahim kan mais a kɛla olu lazim tɛ wa olu lazim belebele olu gɛnna tɛsi la anu le bɛ ni ala ka nɔgɔya ala ka n ta nɔgɔya allahu akbar donc ala ko le fɔ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما دام الدين جنا دان فوي كما فوني على باتو على كالون فرنا على ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين كما جنا دان فوي كان فوكاني على باتو جاي انت غازغني ناف ما فلا على لا دمري بس على دمري وا تسو فما لا فعل كتي أقول يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم
قاموا على صعيد واحد فسألوني كل أعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. لا حق كو الدنيا كنا دمرين أنا فرنا لما بنا بلوا كلا تسري كلا ولي كلا دالي فم بفه إيكا ميملو على دال على كابي بيتا دما كلينغرين quoi te fou bo fem balé comme nika sadi nika misani shu bala ka bo be bon mune misani shu bala ka bo be bon mune ka bo le bala parce que na quoi te fou bala abna sadi fana abna bo en climat donc a fa en climat ça mi femme nika misani shu bala ka bo o ji jolé abe mi bo la de o nyoko si imai infini donc on est dans la moumini al kiyama dia ametala orol la ngolo fo ngan ko de sadi anya fin du malé o wole fo dunya re mun dunya fem be dunya kono dana la kule kama kala batu adama de fana la batu ala le dlamay fem tobe ya abe moyeni mena exemple dima ni kumbola kula moyen na fate moyen na tuni ni nana san ika sonyuma do dlan iko vraiment son ko ni son mako son mena solo dlan ka bakolo ika so dlan ka fem peke igi teru wole kana ko abo vraiment nga so dlan nga sofle inna onna so na do sokono ika tarano ya ne adla sokono don la nyanga nyanga fledi ika nyanga dlanka ke no kabako yi inga ni yera dolala jibe jigarema avec ko bek automatique yera ma c'est ali mirami ma nyanga moke ika beke ona nyako sodo iko no ichere fana kana turanga nyanga ko la de non nyanga c'est très important maro ibena nyanga bon i mako be nyanga bon fumo kana ke maro i mako bala i fe nyanga o ko yanga fam mais sodo ako non soteo nga beke nyengene ay ka imakere parce que ni ka soro beke nyengene ke imma ko te nyengen to la tugunu parce que tena si sokono day mo ko te nyengen na tugunu mo roli donc fem be dula ire ni ala ko che imma ko tala tugunu parce que akela chenima wole ko toilet anglais ko toilet business parce que ada bani chambi to am toilet business la ça dit ile ka nyengene jokia bokia so beke nyengene imma soro blala ni soro de somna est ce que ma ko be nyengena so to la tugunu parce que ile na shi ibe mi gan nyengene anyal mawle bamburuli en chambour la ko toilet business sadi anu kon balali ibe fima ko te sadi fem be kala sawe ki boku nyere la ami borla le ko parce que ni fem ki ke sawe ki boku na imma ko to fento la tuni ibo fento idi imma ko te nyere na tuni imma ko te fento la tuni akala fem fenyi fon yoro les femmes ala ka fon ko da makano ala ka fon ko madama makano amma me business na la li amano de amano donc on ni ka fle ala kila sallallahu alaihi wasallam chila kana sanyi muwan saba sanyi muwan tan saba ko ke makano fengre kunte la ilaha qulu la ilaha illallah tuflihu aya foti shite fu ala la ilaha illallah muhammadur rasulullah ayo fo avec ici ta sanyi tan saba islamia ça dit sanyi tan saba kala wala nyako ko den ni ko mi ko den sanyi tan saba ko la tu ko den ni la ato sai ka millon c'est li sum absolument ben la ilaha ne ko fe c'est les sous jara bedla madinale sa mère qui dit ma bedla madinale abe presque abe arkanu tobe la ila lek mi makan bonu ga la na mi ko leje sadi anga ala doni ko jen ibe ton kon kew nda fu tibe islamali ma be ka toka je ile be ti tala yorom na kumune be mune ko sabate nya ati nyoro soro fu la ne sabati dusula parce que no sabati la la hawla wala quwwata ma ko sawaro kan ke akan ke ko menike o mu jadu ke nyok bansani fem mo dusula la hawla wala quwwata illa billah umara kisame umar talaluna ta fursu pers daire o ka chila dibla ta ko ta négocier on na ko no côté son condition ma o fona ko chila ko ta umar fe tra umar sin soro cheka umari akono kan son condition be ma cheko on le ma fam de ik me fa ikuma son non ko mi ko yan fe manang ma fe nga condition fo ma son ma pour nga umar soro ko no kon son ka bana parce que ni te kileun ante kele anu be kere kala ka tunya na anu be kere kala skale kele anu be kere kala dunya kama lute kere kala dunya kama parce que l'islam a koy ima hadith ala sallallahu alaihi wasallam belebel fo aku ko satata ko sayati zamanu sari ko do bena na ko mo bena sari o manton be bena wole ka je alu islam o controla la akbar sabo jorla nanye o jorla nanye ko ala kala lunto aman chale wante foile wa munebe kwa kacha kula kinakum kughatha ke gutha isel ko be kom jinyaga ko ni ala be tagali amma zabar fa yazabu jufa zabadu be tagali jinyaga barka talo
ci be tanale cogo al funo bata fembe bata akwa yole mabe ko mjikanga parce que muni ala ku ka dogamburu en frante ñogom ne la kere fleni wala nga jinya ka chatew ako wala yaqz ko wala yanza'anna Allah min qulubi aduwikum al mahabata minkum ko ala bina sari akun kama de ala bina anya asra parce que abikum jinya ala ko wala tanazaw fatafshalu akana bla ñogna kere ka ñogo sama abe shui abe chiaburu to benam neke ko ala bina sari sranya taka sama ka bo asari a jugu dusu ala be asra sama ka bo dusu kono o te sranya tunguni parce que bisa sranya fem ko shita buru tunguni min yala ko ya ni ñogomne o te o sranya mu kama ako wala yaqdhifanna Allah fi qulubikum alwahn qala bina wahn fi dusu kono he la hawla wala quwwata ya rabu kana de ko mal wahn qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut ko le wahne dunya kanu anika saya kon iba konge parce que minga saya kon fa imo keo ite stranye chodi hubbu dunya kanu te ko juyo me ba kanna muni kama ni ma dunya takala harani na ibonna a be perdi la chena woro tolay parce que min ko ntala ko la ele mbela ko na dunya kungo kala nyini ku ngala kele ele bonna de parce que ale ko tala mais ele min bala abi bono doni anga sabali donc dunya kanu parce que dunya compare lan muni le fait quand tu amala bunyalo kal jine diani fonlo fa nanga dunya compare no yika te ka fuye tuni mais comment mo limanan sorole anga dunya ka bay ame fembe ka koson akala finalité en soi-même akala cheni chenana la hawla wala quwwata illa billah alaga noya donc oyi rukun la ilaha illallah la ilaha illallah pilier flale bala ni ko la ilaha tigi foiti illa allah fo ala fem bebra ti yala nafulo tigi koredi ibe fem bege fem yede o le tigi yo nafulo tigi fuchete tigi fuchete tigi I furumso tigi ali bate tigi I fate tigi presente tigi jamana tigi foiti tigi tu la ilaha illallah tigi shite fo ala foiti fo ala le bi o le be fle ole ya rukunu fly a pile ni kelen jana ika fano blatiga mi tala dra chana o shirku ole ala kan kese innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah ala aljanna ni ka flanga fano blala placina ala ko alaka aljine alaka sadi alaka haram yama alaka bekes ka boma alaka islam bekes ka boma alaka limana dum tambema amana ode ole rukunu mais a charturo a condition jumay fam billahi la red dafa parfois fana long karamo ko timina tira la a forfa al ilm loni ni ma fem no ibe se ko bonya lon chodi ibe se ka stronya chodi ngo fo dem senti stran tasmanye chatew ata loni ate stran sanye chate ata lo fem ni seni te fem lon pa no ko te fem lo ibe le ko heo te fem tore le ko heo chende iba le he parce que ita lon ala kalimana dama alors fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir zambi alonko tishite fala wala loni yaqin loni boyo loni fi'al loni wala loni al ilmu qabla qawl wal amal c'est loni ka kon barani fenye pour les kan islamo sege parce que ko nyaminaw ay rebe sté sami fuka ala nyini sawle kuma be gala ko be gala parce que anta ala nyina kalon anga ala lul femi ngol fala be nyini ibe fefe kala ala nyina kono ika kan susu ke ala ba kono ala nyini ibahi mais comment anga sadi kana ira finalité bo ala kula akala gala amboro aflana al-yaqin dengenia premier le savoir flana la certitude c'est yaqin dengenia ala ko innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu ko mu'minu yayero le moye min limana ala na la ka chidema ko fo masiga tei ni ko la siga skala ko nyere chen non c'est vrai chetan wa sosu kala tuma dola o be se ka te problème mais kana dengena ka siga la fuita ce niveau de la ele sigi ko avec ko ti babi ngolo la o problème ne mbar mache ala ka itanga bama waswasulo asabana al-inqiyad la soumission c'est-à-dire qu'il y a majiga là qui yere mala mi borien ala ntale itale binye ika mi mfomba la prenne kake ole ka islam ka objectifier ni desalamina ala ka lo fattaqu ma stata'tum yesra la ka be il yasra sadi iseko de mayama nga ko de kini yere nega ibe semin ok ole soumission la ko donc
ala ko man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al wuthqa ko mo muslima ala ki yere kulala ki yere di alama ka tila ke nyel ke bagay ku ka fengelem ne de amando aka gira ka giri ika ber gere ne di ngobe dam ne kela benna parce que o le fola kuma yo toujours ni wala ngala ni kala ala ulu mo le sege ala ko tu ko ashaddu an-nas ibtilan al-anbiya fadi mogom ya balawn wa fitnan wa sadi galaxy we sege sto dunya kan wala nabi mo yo ko mogom mo ko fe ko ala ko sadi tush nyali mana bunya la ke ya tesi le bunya ya la jarabi bunya ko ti manda la de o le logique abi tester pour ça qui tester abi do fara degré kan o te kara rewa c'est CPN ni terminal examen kelewa université ni terminal kelewa doctorat ni do kelewa o te o plus be yere abi tester be gala ka talo ame fleske be se ka teni o le nyama rewo plus be yere abi gala ka tale ala ko fala be teni ibe sunya Allah wati tester be gala nitmara avansa ke akla do e nerva la ko men ke kala ne be kala na me kala na o te ibe tester la lo ibe yere do le fala daraja kan ibe tra doctorat niveau là afin ko madame al-qaboul l'acceptation c'est-à-dire qu'à son là ala ko la yamne ka son la yere ne islam te do nte fo waso ka 17 nga yara même rom nanta do mo ba lo islam ale njola nke wala njola c'est musulman nga vida la lema ala ko abla mablay nte sranye mi bunya mi place dima mais tenya alay bunya kono to yamate kera kote ka fo hakli sigi la reba ko do ba fo la ko tie sere hakli sigi rekono ala ko no gambe as-sidq la vérité la véracité ça dit ya chantiya ka fo ko tigite fo ala ya chantiya ala ko ti hasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin mo ka diya ka fo mina fo ko kala limana pia banati tesitena mogoti toro mogoti kuma fima mogoti ni musoki banam sum gare sutra tote filala wa toro tilala mogoti toro wa dilim ki yere ala mogoy mogobe do fima ibe do fima jamano yere titoy i voyage to baralo i sawra i sura ni ala islama ala ko yere yere sura la i ka problem soro o tese ahasiba nas o la fitna benam bad ma chabena défi mi yele je kana bloko son parce que akunyara o leo abetere dikku bala ko la damna la de to garbe la kuma garbe foyma o te wala bi fitna bena ala ko me bitek la gansande wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu o tasilu burbul tari burbul le kala orlay min ko chana bin dusula ala ngokti ala bono lulon wala ya'lamanna al-kadhibin min fara wa fala stamblana ka ko ala fana bono lulon ala ka chantiga no gambema no bala l'ikhlas la sincérité wa ko islamo sabi ka ke ala rejat ma kala la ngula ila il ala le koson mfate mbate mfurute mfurum sa jamanate me fuka furuka no te mo kere kama ta benin ala le che ngole relation ala diretilu den ala che sincérité ma kala le koson ni fana ko ma la kala le koson ya fem bebe kala le koson mo yi bo kala mo bo kala mo ka lo mo ta lo o te kele ka business tuni ni mo buli ka nyima kala ba no mena long mais on est tequilé ka nyinil fin tourni o te blailer il est boiler à margi là al nika ke mo nya fe akoro te kala mo li parce que du soya kala minute mo do circonstance bi jago ko ke mo nya fe e be ko mo ro ba kala mo mo kana ke ile kala nyini il fana ta kala lu ko son problème basito là mo le fana ka gbele parce que ka glet mo do ye do ka di ole kafsa to ka di ole kafsa ko ko fa belelo bena al mahabba l'amour ala kanu parce que ni ka fala lo ba kanu sika fuita la fi ala ni ka la long fen do nyona lo ni ka la lo ba kanu sika fuita la parce que ngofo mo fen kanu fen sama kama nga fonga kuma la ça dit dafali kenya ani nyeli ni bed dafan ni dan ala le to fo mala ala dan fen fleban e be fen do rebel wala ala nchakai wala itafa ngo chayore no ala ko down o ni o chakai ala rebe ke chodi sisa on mérite o chokolati ala kandeme ala ko walladhina amanu ashaddu hubban lillah mom liman ala kanule ala ko tin
ala kanu le ka bon li ya ala kanu ka bon o titrunga ala ça dit ni selo degré la bato seli tekima ku gelen sun tekima ku gelen ala ka ko arina habiya ya bilal an la'afiya ni seli an la'afiya seli an la'afiya sel tekema gelen tu be subeke sela ça dit abe sungolo be na be tira ile ne la fo no abana kaba na le tala yo ma fo ko sawa ko ni sungolo ko meta ko joro parce que anu ba enfin sungolo rek mo wasa la sa ngache ma fam mi fam mais niveau ame min kuma fo lu be niveau na ile ma sey folo de c'est qu'à long comme il sait qu'à nous expliquer demsene chogom no keleni il sait qu'à long aka boama de ni ma sa niveau là il sait qu'à soro mais ni c'est là le ba fam sugumne donc c'est lié au son à la cause ça be baraka parce qu'il me dit ça dit be que la hawla la quwwata ibn ala le dia sugo bala kabakolo on le faut dunya ko fait matériel a dia c'est limité dia dagne fait matériel loni nyeli ala ko fem ce qui soit intangible ou les dia kab dia dan ni be nyele kala mo dia danu ni bala ko ni ça niveau de la nyel qui est mo ni kanale namadi parce qu'il dia le soir là ala kamade mais dia fana parce que ni ça degré là non pas tout qui ma no ya ko banay il est revestel c'est le bola c'est le rôle be gelaima i dotal ibe bola le gelaima parce que quand fait ni i ka kanu ka nora la ni be farna ka bola o le ka gbelo faran nyoro le ka gele mbal ma che o le ka gele parce que kanu be faran be gela o le ke mumin attitude ni ala nala ko sawat lan dusula ci la uli na mo ko metan sahabaw ala kan beso rola amon no de fo ko mala ka dam o la ilaha illallah maflalu muhammadur rasulullah allahu akbar on bele banzala bele ma bele safullah muhammadur rasulullah o haka juma'a ala kala muhammad la ka chini ala ko in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni nabi ala faka ala karatu na la ko al isra'u ala kala isra'i yuhibbukum allah ala fana ba kanu ala ki kanu ya dani de kanu dani ala kanu ka jawma wala ya dani parce que on le faut ala le dani ala kule ya dani imai al sallallahu inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un afamya kan bar maro sake kuno ko zikru ka boni seli ngono bar ma che ma fam ala ko seli pas selbe bara daba ni kew a bara do minyi sadi seli bi gbe ka boko juma ani ninka sadi ko juma seli bi nga bomo kili o ko baleyo hamdala ko kampeyi mais aku wala dhikrullahi akbar ala ko fole ka boni muni sadi akbar min nahyika anil fahsha'i wal munkar sadi seli bi gen kabo ala ku chenko ni ko jugul ma de mais ala ko be selake o ka boni seli gen kabo ko juguma yi parce que ala ko ne adan ko yorole uli al akbar ni mo fam ka ko no ko sigur ka bon seli ma ro fam ala ko wala zikrullahi akbar ay dhikrullahi akbar min nahyika anil fahsha'i wal munkar ko yorole ala kun ka boni seli bi ibe ala kum fo sella de subhanallah azim subhana rabbil ala allahu akbar subhanallah hasbi sami allah liman hamida ibo min fo sella ke o ka bu kateme seli bi gemin ke ka boko juma kuma lo ya fam kan de ala ka fam ko madam ansi gana bere ma ala kala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala rasul allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad ala kala ka hakem banka haken nan karamo ko tin afolo ko ta'atuhu fima amara nala kala fem fo na sabati la ko chanu ibe to kala ko anyamara fem fo ibake ma amartukum bi shay ma nahaytukum an shay fashtanibuhu wa ma amartukum bi fatu bima istata'tum saninga gbenga bo femma ayo toy ninga nyibara fem ya o kase ko da majrala wa tasdiquhu fima akhbar ala kala fem fo ba chantiya no chante no kuma torlay parce que c'est vrai ma do mi mo ka kuma la me ala kala nala kala fo ka ban chani kuma torla tunyo oui impossibilité li fanya tsika borle o ma yento kanil hawa ala klati kuma kunfe aka min fo bala la yoro kuma yoro le me minge kuma isa aka abefka muni fo iya famnya me kuma nyo so famnya rola me kuma fo la chante wa o te optiona wajtinabu ma nahan wa zajar ala klaka ganga bo fema ibo dabla
wa alla yu'bada illa bima shara imang ala batoni fenye fo ala kla ka fo ki ala batoni fenmi ala parce que ala ko alle blakana ala ku fanyino be se kala longa tema ale kanwa kuma wole ala kla ka hakke ni ko Muhammad rasulullah korale nani ala kla ka fem fo ki nyima na fa ibo ke aka min fo ba chantiya akoy min to ibo toy ibala batu fana ala kla ka saraka sallallahu alaihi wasallam ole ala ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala mi ala kla Muhammad ne mi ci foy kama fo hina ole kama ambal ma do beit ma do ni bi fa kuma foy kotin ay ko Nietzsche ko Friedrich Nietzsche kotin ou Blaise Pascal kotin ou Emmanuel Kant kotin ou Schumpeter kotin ou Gustave Le Bon kotin ou Karl Marx kotin ou Schopenhauer kotin Adam Smith kotin Albert Einstein kotin Sigmund Freud kotin John Dewey kotin David Hume kotin John Locke kotin William James kotin Jeremy Bentham kotin Thomas Edison kotin Jean-Jacques Rousseau kotin Montesquieu kotin Montaigne kotin John Maynard Keynes kotin Platon kotin Aristote kotin Socrate kotin wala meni attentif wala mec avera mun fo ban match mi nta fonte jigra mais mi femme parce que ka karanga rom na jolé kan a jolé kan nta fonte na kuma la mere mena fara la côté e ba la mine estama e ba la mine ibe attention mal dama parce que Allah adai makmai Muhammadur Rasulullah alika min fa dane boore la sallallahu ala rasulillah salli ala Muhammad alaka chebar alaka kanon dusula manika mo bare mo lo mina ci la ko kala kala na kuma la be sigit islam ta la kum kala nta fo ta protester mais il était fou senti alaka yi doya kanen il était fou senti dusula mbar ma chebe danger ma fani ma mere mais ni bola kala mai kan fa no senti belevele ne dola to talon parce que te mom le ba fa ko che wallahi ta la kala ni kala kala la hawla wala quwwata illa billah ame ton yak ma fosa mais ate gere la kala takoro mais comme yo ka donne bunyan dusula an karan kan o kan ne bunyan dusula mara nu yera ba foka chage ma kunta kama ana kala compare non ala kala tat parce que mara ala kala taka gbidin ko juganta fam ame min fola don ka min famo fo pour kan soko fam mais anta compare la ni o ba ka fsani o te o kumate mais taka ka bulere dusula na la kala tay ni moro to fola don to fola do rebe tano ni che côté kam ni côté na la klata fola mais c'est la religion nasta makota no temba na mache mente binga ikanga minke mulike anyini yala klan lon sallallahu alaihi wasallam an se ka be fola kala mamna don fo ala kla sallallahu alaihi wasallam tadi ay maro itse ka imagine fola kala ka san dan fe bet maro ikala avec anyina ko no teri wa bon foka bonante iya isa yala kala ka sunna sallallahu alaihi wasallam ya karalungeli iya isa ka fa me fem ke tele kono ke a shi kono iya appliquer tele kele yere fle ni be se ka ke a follow akla na kunga moy wati ani sonkadi abe yere befe man ma chewe sa tele korban kelen pe doron peke sadi be tele beke ni ka mo ni sonkadi akoro o ki sa tele kelen doron ya isai akai mo mare ma isa ni be se kake wala bamru bunaskoti akuna lakla almar'ani rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa wa tabassama fi wajhi alakla ma de kan ni lunshi alenya sadi amade kan ni falakla ni son jaran koro اسلامها كانوا فلي الاخوه انما المؤمنون اخوه مؤمن بار ما فلي ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا الا كان مؤمني امغم ولي من الا كانوا تشي جويا دان سكونو نسما جويا كما تستما كونو امي والذين انو كان وليك امي دوك من كوناني كتلاف على لا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا الا كان استما شي جويا بلان سكونو كانake sama kan do ke yere istama nyoy bani may frumso ifay bani may kala mo tiri mo stama juga manga blastama du sukona may parce que ala ko mumna ikhwan ala ka badam fo muminalan ikoleje wala ka manga slama ka bebe ala ko so mumina hake aslama nyoka minye anga be parce que ni barian masoro parce na la ko mana ato bebe bion no sorla i muslima barian i ba senti ni bari maslama le jamana to nyintu be ke auxiliaire o islamais obimbo peut-être dunya ko la ni ngai bo jamana malake suno we ke auxiliaire leo tu viens d'où la sala ou be islamais kono ala ka passeport dama ko ina mun ikhwa badiyan wala ka buna be wa to be auxiliaire le ibe bo jamana mala ibe pay jamana ibe bonya amu fo ya dama ko ya ngai nyogo borlo me kana le kana ta bunya le borka mum ina mun ikhwan ka no kala ibe danger la bare mache c'est pas bon
ni passeport ni bunyale le burka tani na muna ikhwa kon kan ça dit le mo traité parce que ay ba jamana kelen kastana nyire toy il est islamaye iba bom mi ole ka boli buruni imumi islamaye nyire bani ma chala kan kisi ka boma danger be worolay na ku ni islamaye bana nyere pe dama ke songere nyele tout madama dialo tu viens d'où oui problème tala ye chiaj may jamu jumay amo be madama dian ko yan nyogol ni taarafu akun doron la ko le fa kun doroni mais ka traitement do di parce que il barmao ma foni masra mogoli o ko gare mais jamana yi na buyele bu ngat ala ya kuma rek mo na ikhwan kan barma chabe baralo na fara nyoka alhamdulillah kay jamana de ya be jamana kele puis islamale okay mais o le kana takile buru fengre ya blanyani mumna ikhwan yere sans fait no kala be ke cheni ala kan deme ala kala kun tib sadi kaka abula bunas kola kala de kali fan sonyala le koro e lo ngala kala kala ndara nya ko kala kala ko jigi aya ki ko vraiment ko kala kala ke malen na jeti ndara le kala kala ni be ngolo kola kala bin ke be fe pat ale ko mo koroshi kola kala ko jone kadin be ba akwa Aisha sallallahu alaihi wasallam ko Aisha le kadin be imai kanu fa fla be nya fe ala kala be ko mo lani be ma fle kanu bangi akafsa kanu fo akanya ka farma de remat maro ya me I kanu nyanga fo ko garmas na kadinye mfurumso kadinye mfurucha kadinye akafsat maro ma fo yake dalage se ma akafsat maro afo akadinyo ko etara kla sala ko ni ka mumindo kanu ta fo ne ko mi kanu fo muso de ni de furu sala ka mo fo mais ka kanu ta fo ata fo ki kadinye parce que mumnya c'est bon ça ni mon ka kanu yela ka ba sheku chen muminya o ki muminyo ka kanu kwa shal kadin be ko no la kala nganten muso ko de chaw ko dero kwa shafa Abubakar Siddiq kwa fal kadin be no bola jo ko Umar no bola jo Usman no bola mo fula sawa nan duru ale ko akainti parce que ninga question fa mi stade no so ke dernier ako ja donc akain ala dai imai ala kala kisa sabam nana bada ko village nana kana ko bada wile kune kana sana sune ke misri kono sawulo ko ba bola kala ko na atoi aka baraba klala ka krisi kono ka kla ay nanji ko jita ko bola ka fenge ka wulu kana kunna bar ma chay yemi sirle ni tenya ale teke ko malon okay bo ay alon sisa kwala ko le ala hina le kilimbeni Muhammad dorompela ima ko fa bo ala kala le ka fenge ko wala tarhaman ahadan ko kana nyemo shima mfla ko fe ala kala gola kan hajjarta wasa ala ka hina ka bon kana fem la wasani kana do ala ka hina ka bon abi bebo aka bonen le flama atoto ka dola imani mayore don ala kala so sala abi ala kala lan fenkoro yirusun koro tek mala ka ko ala ka ko min tarabano tek mono ko wi ko gara me mana adama dia yere kana ala kala so yirusun ka hamuruta kala uri ala kala do ka cha ko murba buru kwa kala ko jerme se kisi ka bona kwala yere ra muru bina kala muruta ko jonga be se kisi ka kwala ka sawal ala ko be ga stamba ko non te ga stamba ire ko me le rudi man te fara mo kan kikere atala imai mo ngal fa da bine fara ikam ne ma che mim kala yere ni ngala shabu sadi jenim nana kana fala kala ko Allah ya rasul ezali bizina jamanya fe kala ko jemma me jeni aka man haramu nyinde anana halala nyini sani haramu na ko yorlo na halala nyini na kala kun jarama me daga yo mala kala to ke ala kala adiole inna Allah la yahmuru bil fahsha ala timmo nyamara ni cheni kala ko garan kala ko tew na allimu li muallimu an-nas al-khair abi hira li wan baduni noya al-lutf ma kana rifku fi shay la zan sani noya takafula fa ba chenya sallallahu alaihi wasallam kala ko tenna mako bila na me kuma me faka min ke iba na tay demso ko on ala kala ante soma ibadu muso e fa ken minni do talu ima ko famtia ala kala famsa bon o kala kala do kenyi ala kala do ka tala akwale bolay fen ma gwale ka temi jenaka ay mai ala kan bekti kan beka ta bama min bala ala ka tubi no rambema ay mai ala kala koti kama no de biele se ke lo kata fo I fenre do se ke fare nya keso do la we bare nya keso do mo ka kala mo nya keso do la nit nda fala jena kun ma re dro kum te ko jugare keso do se ka nyinga imait maro sara la kala uswatan hasana la kala buru sari dil ko nyumale o le day ni ko be exemple ni islama exemple fiti ma bele dan o le boyi ko role model o le haday akla li exemple dan imi ni na le rlay
ni ma sɔrɔ taga i b'a sɔrɔ yen i bɛ se ka dɔw ta fitinin ta a taa ala tila ta fitinin bɛ min na i bɛ se k'o ta k'olu filɛ kɛ parce que k'olu le lɔ parce que mana tila k'i ka olu ala tila ka fɛn dɔw la i b'a ta o kosɔn mais a dan ale le ye o le ka kɛ exemple ye o le ka n sɛgɛn karan na denmisɛnninw karan na mɔgɔ lamɔ la denmisɛnninw ladon la ala le ka kɛ exemple ye bi est ce que bi kalandenw bɛ se ka karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛ question dɔw la ma ye gɛlɛya ye parce que an ka la tila siran bila o le ka n sɛgɛn ala ko tɛ falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an ka to mɔgɔ ma la tila ka sira bila o ka sabali o ko yɛrɛ kɔrɔsi a balaw filɛ nan bɛɛ kan bi tɔn nana ka na ala tila minɛ lɔngu salasala ka kɔlsere ala tila a tini min mali la ala ka wari ja i ta tɛ ala ka wari lo ala tila ko wari in tɛ foyi ne bolo i bɛ min fɛ a taga n'a ye kɛrɛ ko tɛ ni tɛ foyi ye ne bolo ni c'est à dire ni ala ka ne b'a bɛɛ d'i ma n yɛrɛ foyi tɛ parce que ne bɛ min yɛlɛ ele ɲɛ t'o la ele bɛ wari in dunya de la ala ɲɛ t'o la sallallahu alaihi wasallam ale ɲɛ bɛ fɛn min na la hawla la quwwata min ale ka bon ala ka fɛn ko ma d'a ma ala tila tɛ dimi a yɛrɛ ma ka dimi a yɛrɛ kosɔn non n'a di n'ala ko lo n'ala ko tɛ a tɛ dimi a yɛrɛ ma i ka ko k'a la a tɛ dimi tɔw bɛ ka kuma jugu fɔ a ma a tɛ dimi a yɛrɛ kan a bɛ ala ko de kama ala kama de ka fɛn bugɔ n'a tɛgɛ a ma de ka fɛn mɔgɔ foyi bugɔ muso cɛ den a ma de ka bugɔ kɛrɛ di ka jaru bɔ a la a ma de ka foyi bugɔ ma belebele ye Anas yɛrɛ hadisa o ka jugu n'a bɛɛ ye Anas bin Malik radiyallahu anhu a ba nana da ala kalama a sanji 10 ala jogo filɛ dɛ a sanji 10 denmisɛn sanji 10 miiri kana da ala kalama a kɛla hakilima ye cogo cogo kana da ala kalama sallallahu alaihi wasallam ko a ye kala kila baara kɛ de i ka mɛn ala kila kun ka ala kila sadi ka baara kɛ ala kila sanji 10 sadi sanji 10 kɔnɔ ala kila ma deli k'a fɔ ma ko Anas munna i ka nin kɛ munna i ma nin kɛ ala la hawla wala quwwata illa billah munna i ka denmisɛn sanji 10 dɛ munna i ka nin kɛ munna i ma nin kɛ o bɛ se ka kɛ ele yɛrɛ yɛrɛ ɲininka bani parce que ala tila kun ye mɔgɔ karanna da c'est à dire muallimu tari karamɔgɔ dan de kun a bɛɛ dan ale le mais ne fɔ ko a bɛ se ka kɛ cogo di kuma t'o yɔrɔ ye o ele b'i ɲininka sa a bɛ se ka kɛ cogo di sisan parce que denmisɛn sanji 10 b'ile bolo i t'a fɔ ko a do ten kana bɔ ten nin kɛ kana nin kɛ o tɛ parce que ala tila yɛrɛ a karanaya kɔnɔ c'est à dire n'a sɔn ka ko ɲuman min kɛ a kun b'a lɔn ala tila lahala la n'a ka ko jugu kɛ a b'a lɔn ala tila lahala masa ye fɔ an ɲɛna o denmisɛn hakilima la a bɛ ko kɔrɔsi a b'a lɔn parce que ala tila méthode b'a bolo k'i encourager ko ɲuman na ani ka ko jugu i b'a lɔn i m'a ye la hawla wala quwwata illa billah hali lo bɛna kisat fɛn na mɔgɔ saba ala ka min kisa fɔ tawba kɔnɔ o kɛni ka taa silamɛya comment dirais-je o ma se ka taa kɛlɛkɛ yɔrɔ la o baara ka taa parce que o kun ye jurunba le mɔgɔ bɛ taa kɛlɛkɛ i bɛ se ka taa foyi t'i la i banne ka to Madina ala nana fɛn fɛn lo min na a ko k'a buluma a ko nana ala tila waati min na a ko tabassumal mughdab la hawla wala quwwata c'est à dire a yɛlɛla fɛ dimi yɛlɛ la i ma hali ala tila ka yɛlɛ tuma sallallahu alaihi wasallam c'est à dire i kun b'a lɔn a kɔnɔfɛn la kɔnɔ c'est à dire dimi yɛlɛ n yɛlɛla mɛ dimi yɛlɛ fan dimi ka dɔn ko n yɛlɛla mɛ dimi min kɔnɔ ko tabassumal mughdab belebele sallallahu alaihi wa rasulillah an ka cɛba ɲini k'a dɔn parce que an bara ka lafiya ten n'i k'a bila ɲɛnama kɔnɔ i lafiya la mɔgɔ min b'i kɔnɔya o b'i kɔnɔya o juguya dan ye sinon i tɛ se k'a lakila lɔn ka kɔnɔya fo n'a kɛra juguya bilen n'o kɔni tɛ kɔni i yɛrɛ mɔgɔ ma k'a lakila ta sallallahu alaihi wa ala ta i ka ɲɛnama kɔnɔ mɔgɔ min kɔn k'i juguya n'o juguya bilen dan don sinon a tɛ se k'i juguya parce que i tɛ se ka kɛ mɔgɔ jugu ye i tɛ se ka kɛ mɔgɔ tɔɔrɔla ye i bɛ se ka ɲɛlikɛla dɔrɔn de ni mɔgɔ min k'i juguya o kan i ni ce o y'i yɛrɛ kungo ye Taifukaw fana ta filɛ kala kila bon ala kila ko ale ma de ka lon gɛlɛ sara ɲɛnama sallallahu alaihi wasallam ka tɛmɛ lon tɔgɔ kan ka fatɔ denmisɛn dɔ ka buni kaba ye ala kila ko ale tagamana siratu ko ten ala kila ka kilomètre joli de tagama a ko a hakili a yɛrɛ a kun hakili kun tɛ sa a yɛrɛ ma la bɛ ka hakili da taga a taara sigi yɔrɔ dɔ la belebelew nana Jibril ko ala kun bɛna cirew de ma ala baara o le o ni laylatul bɔra ale tɛna dugukolo ni cirew bɔra laylatul dɔrɔn bɛ ale bɛna dugukolo kɔ kan i m'a ye a ko ko ala kila ala kan ci dɛ mɔgɔ min bɛ yɔrɔ min na Taifu kuru dugu a bɛ kuru le cɛ ma ala ka kuru mɛlɛkɛ le ci ka na nin ye ko an filɛ i bɛ fɛ ka min k'o la fɔ ala ka ko Allahumma ighfir liqawmi fa innahum la ya'lamun ala ko ala hinɛ o la hinɛ an ka manto la o t'a lɔn mɛ min yira la o t'a yira fɔlɔ o m'a sɔrɔ fɔlɔ hinɛ o la o bɛna sɔrɔ n'ala sɔnna i m'a ye
ni ko di an ka karamɔgɔ joli ma bi est-ce que an jamana tɔ bɛ to tuguni ni ko pouvoir dɔ ma ala k'an dɛmɛ ala tilalen ni ye an bɛ dɔɔni fɔ a la a tɛ se ka fɔ ka ban parce que an n'an ka tele bɛɛ kɛ kuma la a tɛ ban parce que ni donna la univers na ala ka univers la infini de faamuya ko ɲuman ala k'a d'an ma silamɛya baara ala k'a nɔgɔya an ma ala k'an lajarabi an ka diinɛ la an ka denbaya la an ka sɔrɔfɛnw na an ka baara an ka foyi ala k'an bɛɛ latanga k'an minɛ ko nɔgɔya k'an jurumu yafa an bangebaga ala ka hinɛ o la ala ka sunkalo caman don an si kɔnɔ ala ka an bɛ kuma fɔla ala ka mɛtorow na a baara k'a d'an ma ala k'an kɛ tulo kunnandiw ye an yɛrɛ b'a fɔla kuma le dɛ an bɛ min fɔla an n'a yɔrɔ ka jan an n'a yɔrɔ ka jan an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ala ka nɔgɔya an bɛɛ ma ka fɛn nɔgɔya min ka bon ni bɛɛ ye min ka nɔ ni bɛɛ ye ka dususuma hakilisigi k'o don silamɛso bɛɛ kɔnɔ ani nisɔndiya k'an ka laɲiniw k'an ye k'an ka denw ɲ'an ye k'o tilen k'o bila ala ka sira kan ko bila ala ka sira kan an yɛrɛ ka sira tɛ ala k'o bila o ka ala ka sira kan parce que o de y'a dan ye k'an ka jamana jamana bɛɛ ɲɛ suma gɛlɛya bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan dugu ala ka wuli ka bɔ a bɛɛ kan tɔɔrɔ ye mɔgɔ mɔgɔ kan ala ka wuli ka bana ye mɔgɔ mɔgɔ kan ala ka wuli ka bɔ yen an bangebagaw ɲɛ kɔnɔ lahara ala ka hinɛ o bɛɛ la minnu man kɔrɔ ala ka si ni kɛnɛya ni barika si ni kɛnɛ d'o ma ka barika don siw la ka kɛnɛya d'o ma k'o ta fanga d'an ma ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب وسبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين